Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barika da jɔn bɛ ni kuntire tɛ o ye tiɲɛ Sefula an n'an bɛ bɔ an ye a diyara an ye i yɛrɛ ni médaille ka kan an b'an balimaw fo k'u barika da bɛɛ b'a mɛn yan'an ka don bɛɛ lajɛlen rɔ an b'a fɔ a'udhu billahi sami'il alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم angele ko kan sinzini daliba masa togoye sitigi ala anzigira yoro ina ala minga jena ka nyamuriya kono na ka koloshi kono angele ko kan gulo ala la kanjo anglara ka solike cibawro mandika no ye ala teri malefin teri ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam bindu rasulullah fa o kuma na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ an b'an yɛrɛ fo foli bɛ minɛ sugu Sefula k'i fo foli diyara ye an tilalen kɔ la ka sirifu fo olu minnu y'an ka ayiwa alijinɛ sigaliyew ye bari ciba ye kuma mun fɔ ala ɲɛ siranɲɛ de kira ladege kira ye minnu fɔ a dumuni kɛcogo suntigɛ cogo a taama cogo a kuma cogo k'olu ladege nka hali alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam bere kun bɛ ka bolo nabila musa bere kun bɛ ka bolo ka daminɛ o la fo ka na se an ka maa ɲuman ma Abdulkadir Jilani Kutubullah Jilani bere kun bɛ k'a bolo Sheikhna Hamada Mawlaw u bɛɛ ye berew mara tagana berew ko tɛ kɛ gansan an sɔlila n'u bɛɛ lajɛlen cogoya ye Sefula k'i fo foli diyara n ye k'an lamɛnbaaw fo u bɛɛ b'a mɛn ka tila ka foli di an bɛ mara min kɔnɔ Mundugulana mara an ye gango gasi les jeunes primaires du Mali ka taga se Mali CNT o do CNT mɔgɔw an ka foli babu ye bɛɛ b'a mɛn Seko Amadu yɔrɔ dɔnni la ka tila ka na ne décorer ani ce a ka décoration donc n y'a mɛn médaille dira ma trophée a kɛra ka ci wara di a dira a jɔnjɔn ye 3 ye ne t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn Afiriki bɛ dɔ kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ dɔ kɔnɔ Afiriki fitini bɛ dɔ kɔnɔ diɲɛ b'o kɔnɔ n y'a mɛn ko dɔw bɛ ɲɔgɔn ta ka bin a nɔfɛ wali kɛlɛ k'a nɔfɛ wali affaire ne ma bɔ o kalama o k'u ye fɛn dɔw mɛn Seko Amadu la k'u bɛ k'a kɔlɔsi a mɛnna nin ye trophée jiko 2nan de ye ne ma n faso Mali kɔnɔ maa kana waso ni wasotɔ ye ni nin ye o b'a jira e y'i ka baara dan dɔn ne b'a jigiya de ci de dira mɔ baara de dira ne mɔ sisan bari sama o sama kana fɔ k'i nzonzani o de ka jugu wa anw faso Mali ko ra an nisi bugɔlen don jamana surasiw n b'u fo k'u barika da Seko Amadu wale ɲuman dɔnna jamana suwiliw n b'u fo k'u barika da Seko Amadu wale ɲuman dɔnni la CNT mɔgɔw n b'u fo k'u barika da ka jamana président de la république fo foliba yɛrɛ la ka tila ka a ka ministre fo ka tila ka a ka ministre vice président do ka se bandaw ma ayiwa Goita Asimu colonel Jaw sɛbɛ k'o fo an tilalen kɔ la an ka honorable n'o ye Dramani Konare capitaine Dramani Konare Kati sigi la an b'a fo n'an bolo 2 ye k'a fo n'an ŋɛniɲɛ ye ala ka fanga ɲɛ u bolo Sefula kɔlɔn kɔnɔ bo ci b'a yɛrɛ kan o b'a yɛrɛ to ni mɔri min ko diɲɛ bi wuli n'i ka walangolo b'a kɔnɔ wa maa ti ba i ɲɛ ko i ma ko a ci la maa sɔnni bɛ farikolo ŋɛɲɛma yɔrɔ dɔn
ne maa ɲi doni sigi kun o doni be kile finsigi ka tew nga ni jugula maa yi ɲu doni la ne doni mati tamaro a bɛ bila I tɔɔrɔ dɛ o doni sugu bɛ wuro I t'i seyɔrɔ sɔrɔ ala kana Mali ko ye amina arabi sho Mali bɛ mɔɔw kun an ka bolofa b'u ka bi ni malidenw mago bɛ basigi la diɲɛ kɔnɔ u ka dugawu kɛ u faso ye faso min bɛ k'an sɛnsɛn bi an faden minnu m'an tɛna bi ala k'u dɛmɛ ala ka baara ɲa jamana in ala k'a suma jamana in ala k'a suma Seko Amadu Kali k'a don jamana faamaw ye juru donna mi dugawu kɛ jamana in ala k'a basigi ala k'a suma ala k'a dan ni futinɛ kɛ an tilalew la an bɛ an ka sirifuw fo a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara Suala Baya Hayidara Buye Hayidara an ka sirifu bonda bɛɛ n b'u bɛɛ fo ala ka barika don sirifuya la o donnen don la o kira ye dugawu kɛ minnu ɲanw da ma nɔgɔ o la n'i ko ala ka barika bɔ o la I ka ko b'i bolo ye o t'o bannen an ye sirifuw fo o kuma na sisan kuma b'i bolo a diyara ye Seko Amadu Sidibe naam Baningo Amadu naam an b'i yɛrɛ fo se fila b'i fo kosɛbɛ ka sababu k'i ye baara min kɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka baaraba min kɛ a b'an yɛrɛ kɔnɔ a tɛ ka ye jɛmɔgɔ bɛ k'a ye a yelen don maliyɛnw bɛ k'a ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'a ye a yelen don o y'a to ye délégation wuli kunun ka fara CNT mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan min ye député 10 ani kɔ Seko ninnu kalifa jula kunun ka fara médaille kan k'a fɔ I bɛ ka baara min kɛ Seko kan ani bɛ ka den hakɛya min di hadamadenw ma ala deli kɔnɔna la I ye papier hakɛya min di tunkaranke ma I ye baara di ma hakɛya min ma Seko ye ma hakɛya min bɔ degun kɔnɔ Seko b'i ka baara yira o de kama jɔnjɔn nana d'i ma I ka kuma kɔnɔna ko jɔnjɔn dɔ dira ko Mali drapeau b'o kan Mali drapeau dessin b'o kan o b'a yira Mali moriw bɛɛ cɛla I ye baara min kɛ Seko I ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da I ɲɔgɔnna tɛ Mali kɔnɔ bi Afrique ta o kɔrɔ b'a yira min na Afrique maramini bɛɛ moriya bɛ fan o fan Seko ye dan kɛ nin bɛɛ la I ye mori wɛrɛ ci u ka jamana kan k'u balolo to yen I y'i to I ye nɔ min ɲɛ ye ko mori wɛrɛ m'a nɔ ɲa Seko y'i to an ka Faransikaw ɲɛnafin bɔ I y'i to a ka Espagne ka ɲɛnafin bɔ o de y'a to diɲɛ dessin dɔ bɛ yen ka Mali drapeau nin k'a kɔnɔ o kɔrɔ I ye nafa ɲa diɲɛ ye jɔn ye nafa ɲa jɔn ye maliyɛn den dɔ de Seko Amadu Sidibe Baningo Amadu Baningo ka den yɛrɛ don a yɛrɛ a d'origine n ye bɔ Baningo wala Seko ye o nafa ɲa min yɛrɛ fɔ ala ka kɛ sini kɛnɛ ala ka yɛrɛ caman kɛ Seko ala ka to aw sa u k'a du ye k'e bɛ ka baara kɛ maa tɛ k'a dɔn dɔw tɛ k'a dɔn halisa ala ka to u k'a du ye Seko ala n ce se fila ne ye Baningoka ye k'a jira diɲɛ la ne ye Baningoka ye Baningokaw la carte ye min ye min n'o fɔ n ko fila a tɛ tɛmɛ o kan médaille ko in n y'a diya ne rɔ dɛ a diya n ye nɔ n y'a nisɔndiya kari u nana médaille in di ne ma n nisɔndiyara komi na fu fɔ o tuma na a y'a diya nɔ ka Baningokaw fo u ka fara n ka den faamaw fo n'u ye Mali faamaw fo k'a jira an na an bɛ fa kelen ba kelen an bɛ jamana kelen ye ne ko Baningo siga t'o la ni nin y'anw ka carte d'identité ye Baningo ka jɔ sigi n ye sisan a kul'a rɔ sisan a b'a dɔn sisan ko nin ye Baningo Amadu Kumatɔ ye n'a ko ko Baningo ka k'a yɛrɛ ko n b'o fɔ ayiwa ni ne s'o fɔ n y'a yɛrɛ fɔ cogo in fɛ dɔnni yɛrɛ sɔrɔ min na o de ye nin ye o tuma Baningokaw n b'a fɔ k'a barika o tuma n'o banna sisan an bɛ sɔrɔ ka an ka jamana k'a de don o la a kɛ n ye n jogo rɔ alihamudulilayi médaille dira n ma n y'a fɔ ye Baningoka kan rɔ n ko nin y'a nin rɔ Bamakɔka kaw u bɛ nin ɲini ka dɛsɛ bi nka cɛ dɔ tun bɛ ambiance midi kɛ ala ka hinɛ la Idrissa Traoré di Leblanc a kunbɛn na misigi mana ja a bɛ to k'a fɔ ko ko ambiance misigi n y'a nin rɔ dɛ o tɛ sɔrɔ kanji rɔ ni Baningoka kan tɛ n'o bɔra a la an ka journaliste kɛ jɔn dɔ de ye min tun bɛ interview la radio cɛ in a bɛ se kuma la u bɛ Baningoka ka d'origine fɔ an ka foli b'a ye ka fanfarew fo fanfare national fo bon a sɛbɛnw b'a kan sɛbɛn minnu bɛ fɛn ninnu kan mairie marabout du Mali mairie marabout du Mali a kɔrɔ di ba Mali moriw cɛla ala welelaw min ka jan na bɛɛ ye Seko cɛ janya wa Seko I ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma dadalu min bolo ni ala wele n'a mara t'a la ala b'a kɛ Seko b'i ɲɔgɔn tɛ ala welelaw la Mali bɛɛ
olu y'a muru bɛɛ min bɛ bɔn kɔnɔ min tɛ bɔn kɔnɔ i kɛra sugu ɲɔgɔn tɛ a bɛɛ de la sugu ko min kumana min ma kuma min sara min bɛ girin ka b'i ɲɔgɔn tɛ a bɛɛ de la sefu la sogo n'o tigɛra muru min bɛ baara kɛ de dɛ u ni ce dɔ jɔ tɛmɛ sogo an tɛ taa bamakɔ Banigɔ a ka girin komi kuranɛ kolo n'i y'a ta dɔrɔn i tɛ se ka kan wɛrɛ si fɔ Banigɔ k'a kɛrɛfɛ a bɛ taa ni ye to nɛgɛjuru sira weleli bɛ kɛ sisan a to sogo ka kuma fɔlɔ o tuma na ne bɔra don dɔ n ye n sigi k'a fɔ ko finitigiw n'u bɛ tɛmɛ u ka tɛmɛ Seku Amadu ka so a y'a sɔrɔ gɛlɛyaba dɔ dara an badenw kan an denw kan u ka posuw fɛnw atakera ne ɲini ɲɛ kɛra min ye ne ye n ba dumuni n'a don k'u wele n ko bɛɛ ka tɛmɛ n ka so fɛ yen mais n y'a sɔrɔ an ka fasoden dɔw bɛ yen fasoden dɔw bɛ yen olu sigi tɛ ni doni ɲuni ye dɛ dɔw b'a ɲun de dɔw b'a sama k'a wuro olu bɔra ka na ne yɛrɛ lagosi jabaranin dɔw la u ye kuma jugu caman fɔ yɛrɛ k'a sɔrɔ n ka nimoro bɛ u ma n wele mais n'a kun ye n wele plateau kan ne yɛrɛ tun bɛna taa fɛn fɔ olu ɲɛna u bɛ min faamu mais u m'o kɛ u ye u da sago fɔ mais Dieu merci maa wɛrɛ bɛ yen o bi jabaranin ko kalama kosɛbɛ olu wele k'a f'u ye a ko a bɛ ka nin kɛ min ye a ko nin t'o ye dɛ a ye sabali a bɛ ka nin kɛ min ye nin tɛ o ye a kana sɔn ani nin ka ci ɲɔgɔn na ala bɛ nin ta rɔ mɔgɔ ko tɛ a ye sabali ala ko don o kɛra o yɔrɔ bɛɛ o yɛrɛ u y'o wele u taara ka taa telefɔni pase u ma ka yafa ɲini kɛ walayi hɔrɔn ni yafa ɲini na i bɛ yafa ne bɛ ten n'i ye ko o ko kɛ na n'i kumana n fɛ n yafar'i ma o kuma na o de y'an se nin bɛɛ ma bi futinɛ man ɲi anw de moriw kan ka kɛ misali ye jamana in kɔnɔ futinɛ la anw de kan ka kɛ misali ye ka maaw kala ɲɔgɔn na anw kan ka kɛ misali ye ka futinɛ dafa dɔnniba o dɔnniba ala y'i kali dɔnniba o dɔnniba n'a ma sɔn ka baara kɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ ye ala ko ko o sen tɛ alijinɛ kɔrɔ dɔnniba o dɔnniba ko n'a ma dɔnni kɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ ye ɲɛmaaya b'o la ko o minɛ cogo lahara k'a ni ibilisa minɛ cogo bɛɛ kelen ye lahara dogo o kuma na ni nin fɔra maa kan ka k'i farati n'i bi kuma dɔnni kan i kan ka k'i farati o kuma na médaille min dira ma ka segin a kan a diyara n ye a dira Mali de ma Mali tɛ ye ne a dira Mali ma o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnlen yala a dira Banigɔ ma n kɔrɔkɛ Yakuba ala ka a sara Yakuba Sidibe Bamakɔ Sirakɔrɔ Mɛgɛntana Docteur Yaku Kodo médecin chef Yaku n b'a fo a nana kɛnɛ in ja an bolo ne y'o de fɔ Banigɔ ni ŋana tɛ ban Banigɔ ni ŋana tɛ ku n'o tɛ anw ka Banigɔ kɔnɔ faamaw kɛlen bɛ k'a fa kɛtɛ nka anw ka jamana filɛ ni bulutigi dɔ yera k'o bulu nugulenba don i b'a ye a dɔw b'u dogo maa k'u dogo a kana dɔ bele k'olu dɔ ye nin ye dɛ bari olu t'a fɛ ŋana wɛrɛ ka ye o de kama a ko sa ko miɛri marabu di Mali ko min ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn ma da bon ne kɔni fɛ ala ka ɲɔgɔn na ala ka jɔ da min bɛ tɛmɛ n kan o kɛra ne yɛrɛ denw na o kɛra walidenw na o kɛra jamana in denw na o kɛra Banigɔ den wɛrɛ ye ala k'o kɛ maa ka da ala fɛ ka kɛ marabu ye ka kɛ dɔnnibaa ye hɔrɔnya kɔnɔ silamɛya kɔnɔ laadiriya kɔnɔ komi Seku Amadu ala k'o kɛ bari fɛn min ye n kɔnɔ da maliden kɔrɔ i y'o de dugawu don ye dɛ ni nugaw ma minɛ i kelen ma a ma ɲi dɛ ko Senegalikaw taara ani maliyɛn dɔw taara dɔgɔtɔrɔya kalan nɔfɛ ko dɔgɔtɔrɔbana dɔ don ko Senegali ɲɛ dɔ ko Zurasiw y'o ɲininka k'e maa jo i ka kalan in na bɔli formation kɛyɔrɔ la k'a ko a ye maa 20 ani kɔ kala Senegali jamana kan Mali ta dɔgɔtɔrɔ ye min ye k'u y'o ɲininka k'e ye maa joli kala Mali la k'a ko non k'a maa tɛ yan n'ale yɛrɛ kelen bɛ tɛ baara ma ban pewu maa kelen ka sɔrɔ ye maa kelen ka kodɔn ye ala ka ne ɲɔgɔn cɛya mun bɛ tɛmɛ nka musow ka denw na bamanan na minnu ka bon Seku Amadu ala k'o kɛ sɔli ala nabi a diyara n ye Sogo ye ko bɛɛ lajɛlen Sogo ye tiɲɛ ko kabako yɛrɛ kɛra o kabako dɔ kɛra maa ma dalen tɛ sogo la i ka firi o tiɲɛ Sogo bi ne tɛrɛ ne ma sogo dɔ de sogo dɔ kɛ ne la hatɛ a kɛra ne y'i wele ka misiya ci mais ne ka yɛrɛ ba sogo n'an dɛmɛ ala m'a sɔrɔ kosɛbɛ mais ala m'a dan ne la ala y'a da mɔgɔ wɛrɛ la jaabi di
ni sogo tɛ ni y'a négligé n ka yɛrɛ bɛ ta k'an to n ka diɲɛlatigɛ dɔ kosɛbɛ bi sɔgɔmada na sogo dara n na n y'a misɛnya ci sogo ma awɔ sogo kan ka régler fɛrɛ n'o kɛra fɛ diɲɛmɔgɔ fɛrɛ nalen ka dɔn sogo tɛ mana a kan ka régler wa ne e y'a sogo da dɔrɔn ne ye denmisɛn ninnu ci aw taara ka sagajigi za joli o sarakara k'o ba yanni ka se yan a banna ne ka laɲini sabati a kɛra ta de e bɛna nɔ i yɛrɛ la sisan a tɛ tɛmɛ o kan u bi se fila ye diɲɛ ɲɛfɛ sisan ko in bɛ ten de bɛɛ ka da sogo la ne tɛ n ka caméraman ne sogora ne la a ye fɛn dɔ ye ne t'o fɔ a ye parce que o tɛ ne n'aw cɛ ne ye sogo wele k'a fɔ a ye a bɛ min yira sogo y'o fɔ sogo yɛrɛ a ko karisa ne b'a saraka b'u ye sogo y'a bɔ fɛrɛ saga 5000 a y'a bɔ yen jɛ bɛna a yɛrɛ n'a ma bɔ a ma ɲi tɛ tɛmɛ o kan ala k'a n'i dɛmɛ amina k'a fɔ bɛɛ ka sogo kariti ta an kɔni bɛna nɛgɛjuru labila maa min bɛ don k'i ka sogo fɔ sogo b'a jaabi di mɛ a k'a dɔn sogo ye tiɲɛ wulibali don dɛ maa ka kibaruya mina sogo la i ka yɛrɛ mina sogo la n'i y'a saraka bɔ i b'a sɔrɔ n'i ye sogo négligé i ka ko caman bɛ taa k'i dan gɛlɛya caman b'i sɔrɔ fɛrɛ sogo dama dama bɛ yen an bɛ n'o d'u ma maaw k'u farati sogo tɛ tulon ye n y'a f'u ye ni maa min sogola sogo bilen la i ka saya tiɲɛna ni sugora fali la ni sugora fali wotoro la i ka saya tiɲɛna ni sugora tomati dɛgɛ nɔnɔlen la i ka saya tiɲɛna n y'a f'u ye se fila maa min ni sugora k'a fɔ ko tasuma bɛ ka sisi dama bɔ i bɛ saraka de bɔ sa n'o kɛra tasuma bɛ minɛ bilen ne maa min sugora k'a fɔ dɔ b'i bolo kaba nɔgɔ e bɛ k'o cɛ k'o k'i dufa kɔnɔ i ka wari batɔ don ni sugora ngaranga la k'i to setigiya rɔ i ka nafolo batɔ don i bɛna fantanya kɛ o kuma na se fila ni maa min sugora k'i jɔlen dibi la o kuma na i juguw tun bɛna ko dɔ k'i la ala doni n'u cɛ nka o sugo bi kɛ fila ye yɔrɔ dɔw la a b'a yira yɔrɔ dɔw la maa fana ka sɔrɔta dɔw bi taa k'i bolo da ni maa sugora k'a fɔ i panna sanfɛ komi kɔnɔni i bɛ baara o baara sɔrɔ o bi taa k'i to yen ni maa min sugora k'i ye kulu yɛlɛ la i bɛ saraka bɔ sisan o saraka ye jumɛn ye i b'o saraka sigiyɔrɔma 3 b'a la an bɛ kelen di jɛw ma sisan i bɛ dɛgɛ nɔɔni k'o k'a ye n'o kɛra kaban dɛgɛ in bɛ woyo de o tuma na i ka ko tɔ bɛ kɛ desajigi ni sugora k'i bɛ ka sumana kunu boli duguma i ka bolifɛn bɛna tiɲɛ i bɛ senna taama la ni sugora k'i ye kamiko kan jagarata kan senze kan walima daragon kan walima dɔ in dɔgɔ sandili kan ni sugora moto o moto la k'i b'o kan muso dɔ bɛna nɔrɔ i la n'i ma jankɛ furuko kuma b'a la ni sugora k'i to nɛgɛso kan i bɛna don furuko jɔrɔ sumaya de da don o tuma ni sugora k'a ye maa min sugora tuma min na i y'a ye 4 pla bɛ ka siraba bilen siyan ka taa o ye sugoya ye ni maa min sugora k'i bɛ sugu fiyɛ i ka so jɔra sugu rɔ e bɛna kɛ jamatigiba ye ni sugora k'a ye polisiw ye melɔti k'i bolo la e bɛna kɛ ɲɛmaaba dɔ ye tɔn dɔ la ni sugora k'i donna kaso la polisiw fɛ i bɛna kɛ ɲɛmaaba dɔ ye jamakulu dɔ ɲɛfɛ o tuma kaso tɛ nin si ye kaso taamasiyɛn ni sugora ntotokujɛ la i bɛna kaso sɔrɔ ni sugora ko manduru kura don n'i bolo la i bɛna kaso sɔrɔ ni sugora k'a ye waranikalaw mɛn k'i gɛn i ka suru faamako la ni sugora kamikulu la i bɛ faamako sɔrɔ wali i bɛ mankan sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan n'i ye maa dɔ jɔlen ye a y'a bolo 2 kɔrɔta i y'a kamankɔrɔsi ye dugu mana jɛ dɔrɔn i bɛ balaw sɔrɔ ni sugora ka maa dɔ kɔfɛ ka kulusi bɔrɔtɔlen y'a kɔfɛ ni donna dugu mana jɛ yɔrɔ dɔrɔn saraka n'o tɛ i bɛ balawba sɔrɔ wali kasara dɔ sɔrɔ ni sugora ka maa ye maa dɔ awa maa min ni ko dɔ tɛmɛnen n'a cɛ maa min y'i datugu fanga la a tilara ka bila i bila walima ko dɔ tɛmɛnen n'a cɛ o y'i dusu kasi f'i ɲɛji bɛ na bɔ ni sugoro la diɲɛ dogo don su fɛ ni dugu jɛra tasuma kami ta i ka ɲini ɲɛfɔ tasuma kami la dɔrɔn i k'a ɲɔn ji rɔ i ka t'i ko n'a ye n'o tɛ i bɛna tɔɔrɔ sɔrɔ ni sugora ko dikulu bɛ k'i gɛn o ye dɛbɛli jugutigiw kɛlen ka dɛbɛli tigɛ i bonni kama ni sugora ko sa y'i kin ni cɛ don siga t'a la dɔ bɛna mɔnɛ don i la i bɛ sa n'a mɔnɛ ye ni muso sugora ko sa y'a kɛ a bɛna den sɔrɔ fura t'o la ni muso sugora a ye jama kunu a bɛna den barikama sɔrɔ ni muso sugora ko warijɛ kuruba de nana don ale bolo ale bɛna den sɔrɔ den min barikalen don n'a yann'a ka balo a tɔɔrɔ dama bɛ ɲini k'ale ɲini tigɛ o de y'o den sugu ye ni muso sugora k'a ye ko ale ye bama dun bamasogo dun sugo la a bɛna den dɔ wolo a se t'o rɔ o ye ala ka dalen ye den min n'a bɛ kɛ ɲinkuru ye n'a balola kab'a denmisɛn nama a bɛ tali daminɛ i b'o den ka ko ɲɛɲini o tuma na n ye sugu dɔw ye a diyara ye sogo kariti bɛ joli la mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ sisan sogo kariti ko ye sogo kariti ye 10,2 ye san kɔmilɛ bɛɛ jamana wɛrɛw la mali kɔnɔ 6,000
ni min fɔlen filɛ sugo ye hakika ye ala ka kuma don sugo ye min ye nabi ɲumanya tilayɔrɔ fila dɔrɔn tilangelen ye nabi ɲumanya ye tilangelen dira sugo ma o wilibali de ye nabila yusufu ka maabaya a bɛɛ yirala sugo la a ka nabi ɲumanya yirala sugo la o kuma sugo ye wilibali ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Amala tan. Amala barikada. Ba. Sugar Amadu Siribe, Banu Amadu, Abu Fulime. Okay, Sugar Bubi Fuga Jonas Rolla. Amin Arabi. Amin Arabi. Sugar Duoki. Ne ma fɔ mun na ne b'a fɛ a ka dugawu kɛ ne ye voilà ne ye Gabon bon n tɛ baara sisan fɔlɔ n b'a fɛ a ka dugawu kɛ n bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na voilà ne ma fɔ bɛ la n ye dugawu k'a ye ala ka barika don i la ala k'i wasa i bɛ nimero in garidi diɲɛ kama de ye mi dugawu k'i ye ni ala sɔnna i bi don direct na don na a ti mɛn k'a fɔ ko Seku Amadu ye n dɛmɛ n ye baara sɔrɔ ala bi n'o k'i ye ala k'i sɔn i taara min ɲini i taara i fa ni ba kama ani balimaw kama yarabi ala ka dayɛlɛ i ye ami yarabi Seyfula o ye wulibali ye o kuma na min da don ala ka taa maaw ka weleli kɛ n bɛ ka kuma Seku Amadu Baningo Amadu sugonga min n'a ti kala gafero ala de b'a d'i ma fa'alu lima yuridu Seku Amadu de ko ten ni maa min sugora k'i ye sokɛ sanfɛ i bɛna kɔrɔta sɔrɔ ni sugora escalier yɛlɛ i la i bɛna kɔrɔta sɔrɔ ni maa min sugora ka finijɛ pewu y'i la o ti jɔrɔkɛ ko ye maaw bi sira o la k'a sɔrɔ u y'o ye cogo di su ye finijɛtigi ye siran bi kɛ o la n'i ye finijɛ y'i la o b'a sɔrɔ waati jɛɲɔ bɛ maaw ye minnu kɔnɔ ka ɲi i bɛ ala fo ni sugora wulu l'i kɔ wulu ye dɔnbaa jugu ye dɔnbaa jugu min b'i kɛrɛfɛ e yɛrɛ b'a balo nka i jugu don ni sugora ntura kelen la o ye jugu ye min bɛ awa mɔɔw ka mara kɔnɔ mɛ i jugu finman fana don ni sugora k'a ye tuma min na awa fali nana kuma i fɛ o ɲɛ ɲini n'o tɛ i ka maaya yɛrɛ de tiɲɛ dɔ ye fali yɛrɛ kuma n'i fɛ dama ɔn kɛ fali bi kuma o a delila ka kɛ Seku Amadu yɛrɛ la fali nana jɔ ne la ko Zulu Akwati ko fanga tigi a y'o fɔ n ma n ye gɛlɛya bɛɛ y'a sa mɛ n y'a sara ka n sera ka bɔ a rɔ. Simla. Seyfula de wa? Seyfula yɛrɛ. O k'a bɛ direct la non? An bɛ direct la. Simla. Ok, awa komi n y'a ka cɛkɔrɔba wele ma ka video ma filɛ tuma bɛɛ o ma fɔ a bɛ dugawu kɛ n ye ne ko ne bɛ Paris de ala n b'a fɔ a bɛ dugawu kɛ n ye voilà bon a kɔni ka di n ye n'a yɛrɛ fana bɛ kuma a kɛra sini ɲɛ a kɛra sinikɛnɛ ɲɛ a ka di n ye n'a yɛrɛ bɛ kuma quoi. Numéro bɛ dugu ma 79 19 99 41. Ouais. O de ye Seku Amadu ta i bɛ kuma fɛ WhatsApp kan. Ne b'a wele tuma bɛɛ n bɛ kumakan bila WhatsApp kɔnɔ ka n t'a sɔrɔ quoi. Bon vocal ka ca ne fɛ o kuma de la k'a fɔ i b'i patienter de n ka cɛ maa ka ca trop e ɲɔgɔn baden de bɛ min bɛ fɛ ka kuma fɛ min tɛ yen. Ok. Voilà a b'a ko de faamu quoi i ɲɔgɔnna 100 de bɛ yen min bɛ fɛ ka kuma fɛ min tɛ aw ye fɛrɛ quoi. Ok. N'i ye jɔnjɔ dila a ma i b'a sɔrɔ Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ de don bon diɲɛ ne kelen ko bɔ e vocal bila a b'o mɛn na ça veut dire côté n'a cɛ e n'a ma jɛ ko ma ko b'a ni maa min cɛ n'a n'olu tilala a bɛ sɔrɔ ka aw ta ligne kan parce que a tɛ fɛ jama ka caya. Ko kura Seyfula n bɛ sira ko kura ɲɛ. Voilà. Sira ko kura ɲɛ maa min bɛ don ko la kura ye siraw ɲɛ ko kura donbaa danabaliw b'a la ko kura donbaa siganɔmaw b'a la ko kura donbaa kasaratigiw b'a la. Salamu aleykum. Kisi u tɔɔrɔ ma. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba bismillah. Mɔgɔ. Ba. Aw bɛ émission na sisan nɔ. Ok n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ. Bismillah. Donc maa min bɛ sugo k'a ye tuma caman na e ni muso bɛ ka jɛn
o ye mun de ye mbalimakɛ sugo min na kali maa min mi sugo la a b'a jira jinɛ min b'a kɔ n'o ye danbɛlɛkɛ adamaden mana da fɛn saba de bi da k'a tugu adamaden nɔfɛ ala t'a fɔ o ma t'a nɔfɛ mɛ o bɛ tugu i kɔ o fɛn saba ye jumɛn ye kelen bɛ yen o bɛ balo adamaden yɛrɛ la kelen bɛ yen o bɛ adamaden nɔfɛ o bɛ dawula sɔrɔ adamaden fɛ kelen bɛ yen ala b'o minɛ adamaden yɛrɛ kama o ye fɛn saba ye jumɛn ye danbɛlɛkɛ o ka alijinɛ do bɛ sɔrɔ adamaden kɔlɔsi nɔfɛ o bɛ kɛ adamaden kɔ k'i kɔlɔsi n'a m'o kɛ ka ɲɛ a tɛ don alijinɛ kɔnɔ o ye danbɛlɛkɛ ye olu dan bɛ ka bila o kɔ kelen wɛrɛ bɛ yen o ye jinɛ dɔ ye o jinɛ in o de b'i gɛrɛ adamaden la hɛrɛw ni fɛnw ala bɛ hɛrɛw ni fɛnw minnu kɛ adamaden ye ale yɛrɛ bɛ don o kan ka jirɔ kelen bɛ yen o ye sitana yɛrɛ de o bɛ na don o don a bɛ fɛ adamaden talo i tɛmɛntɔ mɔbiliba fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ maa sen fereke n'i bɛ pato ka bila mɔbiliw ɲɛ o de y'o ye o tuma o fɛn saba in n'an bɛ ka bila adamaden nɔfɛ ni min fanga bonyana i ka ko bi to o sira kan o jinɛmuso in ale ta ye muso de ye n'o bi k'ale la waati bɛɛ a bɛ nafolo mun sɔrɔ i b'a a bɛɛ bɛ cɛn ten foyi ti ɲɛ a bolo mɛ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ a tigilama ye hɛrɛ tigi n'a y'a ɲɛɲini i b'a ye a bɛɛ don da la sarakaw b'a la ɲɛɲini yɔrɔw b'a la mɛ n'a fɔra ta a bɛ nin banba saraka dama kan yiri de b'a la dɛ n'a ɲɛ sɔrɔla a bɛ kɛ fɛn ye kuwa. n ka cɛ y'a faamu. n y'a faamuya. ɔ i bɛ kuma fɛ a ka WhatsApp kan. WhatsApp kan. awɔ inshallah. ni numéro bɛ WhatsApp kan. ayi Seku Amadu ta bɛ duguma 79 19 99 émission la i b'a ka numéro sɛbɛnni. ok n y'a faamu. Seyfula an bɛ sugo kan. salamu aleykum. Allô, maaleykum salam. Ma an cɛ. Oui, mais Seku Madi la direct le la. awɔ i bɛ Seku Amadu ka direct la. Parce que me direct filɛ la le komi n Siboni n tun b'a fɛ ka a ɲɛfɔ a ɲɛna. a ɲɛfɔ Seku Amadu tulo b'i la. n Siboni de ka kɛ komi n sini fanikara la mansini na. Après n tora fanikara la sisan n ka ye denmisɛnninw taara bo kɛ. Maintenant n ka n wuli ka bo nin ta ka taa bɔ. Après n tora n ka ye bo fana bɛ ne yɛrɛ darɔ n bɛ bo nin bɔla n darɔ k'a bɔ. Ka kɛ ni boji bɛ n da la quoi. An balimamuso ye sugo min kɛ bɛɛ k'a lamɛn nin ye sugo dumanba ye nin ye muso min ye muso in a bɛ se ka hɛrɛ bɔ a yɛrɛ da k'a di waledenw ma nka a ye tɔɲɔ bɛɛ de sɔrɔ furu kɔnɔ tɔɔrɔ de b'a kan wa a bɛna hɛrɛ sɔrɔ min ka bɔ a bɛ ka balimaya kala sinjiya a bɛ k'o kala mɛ furu gɛlɛya b'a kan muso in bɛ yɔrɔ min gɛlɛya b'a kan furuko la ani sɔrɔ yɛrɛ baarako sɔrɔ gɛlɛya muso in tɔɲɔlen don kote bɛɛ kan mɛ a bɛ ka k'a ka hɛrɛ bɔ a da k'a don sinjiw da walima furu yɔrɔ sinjiw mɛ u bɛɛ ka k'a tɔɲɔ o tuma na a bɛ fini kala min na k'a k'a jija sinjiya siratugu ani balimaya siratugu ko ni ala sɔnna ko barika b'a la ko ala bɛna a dɛmɛ o sugo de dara a la a kana jɔrɔ dɛ a bɛna hɛrɛ sɔrɔ min ka bon nka i b'a ɲɛɲini de dɛgɛ o b'a la nka fɛn wɛrɛw b'a la min bɛ se ka adamaden ka ko bonya ka tɛmɛ o bɛɛ kan sabu dumuni min tun bɛ ka bɔ a da nin ye f'a ka jɛn fɛn dɔ kɔ k'o saraka tu o de ye ka bo bɔ i da kɔnɔ o ye i sago ala sago n'a y'o kɛ sisan dɔrɔn baara bɛ ɲa ni n'a a ka d'a ye a ka WhatsApp numéro ta. n balimamuso. i ye kuma faamu. n y'a faamu. gɛlɛya dɔ b'i kan mɛ n'i kumana Seku Amadu fɛ WhatsApp kan a ka numéro bɛ duguma i y'a ye. an b'i di WhatsApp kan o. an b'i ye WhatsApp kan. i bɛ vocal caman n'i ye vocal caman. i bɛ dɛmɛ cogo min na a b'o ɲɛ f'i ye. parce que n tun ka dɛmɛ don k'a fɛ ka ban o ka di Dunbuya le sinon a bɛ sɔrɔ k'an lɔncɔ. ok a faamuna. Salamu alaikum. Maaleykum salam. Seyfula an b'i fo. Foli diyara n balimamuso. An bɛ karamɔgɔ Seku fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Seku Amadu bɛ foli mɛn. Seyfula ne bɛ sugo kojugu donc n ye sugo dɔ de kɛ. Ne ba e tɛ carte tɔ kan ye ma dɛ. Awɔ n bɛ ka carte ko in de ɲɛɲini mais n y'a sɔrɔ su in na a diyara n ye fo dusukun bɛ pan-pan. Donc awɔ ne bɛ Paris de. Ne ye sugo dɔ de kɛ n ka musokɔrɔba banna a mɛnna. Mais n ye sugo dɔ kɛ surɔ. U nana fɔ ne ko n ka musokɔrɔba ye accident kɛ. Donc ne bolila biribiri ko n taa hôpital in na. Mais u y'an ka yɛlɛ escalator 3 de kan pour que i ka se ka yɛlɛ parce que dɔgɔtɔrɔso in bɛ kulu de sanfɛ. Donc u ye ne ladon machine kɔnɔ an ye fɔlɔ yɛlɛ ka escalator 2nan yɛlɛ ka 3nan yɛlɛ
sabanana sisan an selen dugu ma u y'an lajigi ye donc kulu senkɔrɔ sisan i yɛrɛ de b'i nagasa ka yɛlɛ pour que ka se hôpital in kɔnɔ donc mais kulu in bɛɛ lamunumunu don ni neige ye glace kuru donc ne ye n pan siɲɛ joli n ko n bɛ yɛlɛ n ma se ka yɛlɛ donc ne ni muso dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu y'u nagasa k'u kulo neige la ka yɛlɛ donc ne ka n y'a lajɛ n côté dɔ in fɛ dondani bɛ escalier b'a la ka yɛlɛ kulu in na mais i bɛ glace ba de ta k'a bɔn escalier ka k'i si ka yɛlɛ denmisɛnninw bɛ tulonkɛ la u ma se ka yɛlɛ mais tellement ne dusu bɔra n b'a fɛ ka yɛlɛ ka taa n ba lajɛ ne ye glace kuru belebeleba ta k'a da n kamankun na n ma si ka yɛlɛ dɛ ka n tagama ka yɛlɛ escalier la ka yɛlɛ fo kulu legelege in sanfɛ ka taa n jɔ hôpital da la n ɲɛ yɛlɛla ye Sheku sɔrɔli diyara n ye ne ba i ka sugo mɛnna Sheku Amadu lamɛn Banigo Amadu n bɛna walawala k'a d'i ma maanifinya ye sababu ye diɲɛ ye sababu ye Ala ye diɲɛ da dɔnni wa diɲɛ bi ba dɔnni foyi ti ɲa ni dɔnni tɛ adamaden ye fɛn ye min ka kan ka ɲɛɲini n y'o de fɔ Ala ye danni kɛ jinɛ saba bɛ adamaden kɔ danmɛlɛkɛ o ye fɔlɔ ye a filanan o ye jinɛ min o ye gɛrɛsɛgɛ jinɛ ye a sabanan ye jinɛ sitana o bɛ adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔ ni danmɛlɛkɛ y'a jɔ i si b'o da la hɛrɛ o hɛrɛ bi don i kan a b'o kunbɛn balimamuso min filɛ nin ye a ka faransi sigi ye sanji jukɔrɔ wɔsi de ye a bɛ baara minnu na a ka baaraw tɛ ka nɔbila a kɔfɛ soyanfan fɛ fiyewu kɔni nka sanji jukɔrɔ wɔsi don a b'a fɛ ka yɛlɛ ka se yɔrɔ min na jugulamaw fana taalen bɛ f'a ɲɛ faransi ye fana u bɛ ka don a n'a ka hɛrɛw cɛ tuguni o tuma na fɛn min bɛ se k'a bila u ɲɛfɛ k'a k'a janto a bangebaa fure la a ka su saraka bɔ ni Ala sɔnna bangebaa ma saraka kɛ dɛ a bɛna nisɔndiyaba sɔrɔ sisan ko dɔ la o bɛ ɲa kosɛbɛ o de kama a sera sanfɛla la juguw bɛ n'u to dugu ma k'a ye u bɛna ye u kun bɛ baara ɲumanw na k'a to yen mais u bɛna ye a bɛ baara dɔ la f'u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko ko nin bala la na o tuma na a bɛ nin cogo in na Ala k'an balimamuso kisi labɛn ye toujours adamaden bɛ komi koko jɔlen ka bɔgɔ dɔ nɔɔni ka dɔ bari ka fara koko kan a bɛ koko kolo gɛlɛya fɛn minnu ka kan k'ale ka ko ɲa sisan o dɔnnen don Sheku Amadu fɛ mais o tɛ fɔ a ye sugo senfɛ n'a gɛrɛla na mise min na n b'o de fɔ a ye n y'o de fɔ aw ye diɲɛ ye sababu ye nafolo ye sababu ye maa si tɛ se ka nafolo sɔrɔ nasira wɛrɛ si la fɔ Ala ka relation d'i ma walima gɛrɛsɛgɛ duman ka k'i la Ala ka relation pousser k'a d'i ma n'o tɛ i bɛ nafolo ye yɔrɔ o yɔrɔ n ye valise fa n ye carton fa n ye kɛsu fa o bɛɛ lajɛlen ye fɛn dɔw ye o tigiw yɛrɛ b'o ɲɛdɔn u ni Ala cɛ ye nka cogo yɛrɛ ye min ye Ala ye min da gɛrɛsɛgɛbaw rɔ sɔn hɛrɛ ma o de ye Ala ye ni Ala wele cogo yira la maa min na o de ta ye nafolo ye Ala ka hɛrɛ k'an ye. Merci n bɛ mɔgɔ si merci beaucoup. Ok an bɛ bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele mais sogo quartier san kɔnɔ maa min bɛ jamana kɔfɛ 10,000 k'i ka ɲɛnɛmaya f'i ye ani mɔgɔ min Mali kɔnɔ 6000 n balimakɛ ni dɛsɛr'o la n y'o de fɔ bɛɛ ka hɛrɛ mori tɛ se k'a bɛɛ f'i ye ko a dɔ bɛ na sogo dɔ bɛ wele la yan fɛ k'o to yen fɔlɔ ayi wasapu salamu alaikum ma an ce wa an ce français mais an bɛ direct de la wa ne fa bɛ direct la ah d'accord ko n ka foli bɛ Amadu ye Sheku Amadu b'a mɛn awɔ komi ne ye wele n bɛ faransi bon n bɛ ka ɲaga émission lamɛn bon sisan ne kɔni siya sigo min kɛ n b'o sigo f'a ye ne sigora Sunjata Keyita de la bon n ma fɛ k'o sigo dɔn a sigo a taabolo ka jan dɔɔni ne fa i tɛ sogo quartier ta bɛɛ tɛ se ka fɔ émission la dɛ tiɲɛ ka di Ala ye awɔ voilà parce que an kɛlen bɛ ka miniti dɔ de di hadamaden ma e bɛ sogo quartier ta n'a ka jan ni Sheku Amadu b'a tɔ kuma kɛ inshallah Seyfula n balimakɛ a fɔ a ye a ye min fɔ ka ban o bɛ lakali yɔrɔ bɔ sugo bɛ komi kuranɛ kolo n'i ko ko ma n'i ko kuranɛ kolo ma a daminɛ bɛ se ka kɛ madu a bɛ se ka kɛ mama a bɛ se ka kɛ mayiminɛ wala donc a ye min fɔ ka ban o bɛ lakali yɔrɔ bɔ k'a sugola jɔn na Sunjata Keyita a k'a jɔ n k'o kelen walawala a ye a n'a jɛ a lamɛn ni maa min sugora faso cɛdɔni tabaga la ni maa min sugora faso kumabɔbaga la maa min kɛra kolokɔrɔ ye jamana kɔnɔ ka mankutu duman fɔ a la
ni maa min sugora o la o b'a yira nin tigi filɛ yɔrɔ min na faso ko ka di nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ a mana kɛ maa o maa ye a mago b'a faso la kosɛbɛ kosɛbɛ dɛmɛ min b'a bolo ka k'a faso ye ala m'a se de d'a ma mɛ a k'a jija a mansakɔrɔbaw bonyali n'a y'i cɛsiri o fɛ barika de b'a ka ko la a laban bɛ masaya kɛ siga t'o la n'a y'a a ka ko ɲɛɲini a bɛ ten de o n taara ya bɔ n'i ka ko ɲɛɲini masaya bi a b'a bɔgɔ la i bɛ kuma Seku Amadu fɛ wasa kan n'i kan ka dɛmɛ cogo min na k'i a masaya d'i ma an n'o kɛ d'accord bon ngeen ko do prenga mulu ka ke o te sugo e comme bom ala o tem bom suru mangene bon ne ko mba ka ayina fe am se ga funa se ga frage sugo mina ko tati ma weli comme ni gan muru duma ko ga weli mi wa lu ta so la ko e be ba bu ga fokalci no bom suru ali ko bom suru malladi e ba fu ga fokalci ne na kuma na ga ben kula abe machi aiwa no te nasra ufra wo kuno je ko so ko ebe kuma fe wasa na bena ko la be machi awo wala nje ada ko kan an chan baradi ma Sefula je sababu ye an baro adamadenw fɛ ka dɔnni jira u la ala ye dali kɛ an bɛ nin min na kuli mɛna ale ha fa bɛɛ bi ba duru maa ɲuman bɛ faransi kan ro dɔɔni salamu alaikum ne ba Waalaikum salam fa. Manche. Ala bino ya o. Amina rabine ba. Ala here kanye. Amina. Me Seku Madi le ko Bani ko Amadu. Bani ko Amadu klubila. Si borande muso le lantra te ko si bole fanyana. Anya fo Bani ko klubila. Si borande muso la ngai ayenye kono. Maintenant, nous avons un kono, a ko kwa kono ya dina. Kwa kono burla. Nga ya bra boke nyen kono, nga e pani sirina kora. Ine kama ngoko miura boke nyen kono bo jikaka ye boni nazi. Maintenant nga e nyen kono ro be ko ni bodi. Aka jikaka apere abona ka wanyen berela ka trafe sida ko koro kwa boke ni. Sugo bana wa mbalima muso. Balimamuso sugora ka sugora a denmuso la k'a bɛ ɲɛkɛ kɔnɔ laginɛ ka kan a y'o de fɔ wali jaganga k'a dɔn a bɛ ɲɛ kɔnɔ a ko a sugora la k'a ko a kɔnɔ bɛ k'a dimi k'a ye banakɔtaa kɛ ɲɛkɛ na k'a bɔra yen a ye fini siri a kɔ na a taara ɲɛkɛ wɛrɛ la a ba denmuso in ka ko a k'a ɲɛɲini wolodon a k'o ɲɛɲini n'o tɛ denmuso in n'a a kɛra ale ɲɛna a ma k'a ɲɛna a bɛna furu fila kɛ a bɛ furu fila kɛ ka den wolo du dɔ kɔnɔ ka tila ka taa den wolo du wɛrɛ kɔnɔ o de y'o ye n'a y'a ka wolodon ɲɛɲini denmuso in de bɛna kɛ ala sɔnna a bɛ basigi n'o tɛ a ka adamadenya ma basigi fɔlɔ dɛ o de bɛ ka fɔ a ɲɛna ka bɔ kɛ ɲɛgɛn dɔ kɔnɔ a kɔnɔ bɛ k'a dimi a ka furuko bɛ gɛlɛya furu kelen min mana sɔrɔ a bɛ taa den wolo ye tuguni ka tila ka bɔ yen ka fini siri a kɔrɔ ka taa ɲɛgɛn wɛrɛ kɔnɔ ka taa den wolo bon a si tɛ kɛ so ɲumanw ye bari ɲɛgɛn fila o y'o de ye k'a ka denmuso in awɔ a faamuna o a bi den muso minnu bɛ den wolo yan k'a wolo yan fɛ o mɔgɔ sugu don a y'a saraka walasa a kana se ka k'o fasɔn ye bɛɛ sago y'i den ka to a ka furu kelen kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'a n'i ye kuma na nimoro b'i bolo a bi saraka cogo min na Seku Amadu wolodon saraka ɲarɔ dɔw bɛ ka t'u bi a ka ye hali bi n ye maa dɔ bloqué ka bɔ Espagne jamana kan a n'a mɛn a ye ne bila a ka wolodon saraka ko ye ko n k'a tɛgɛ filɛ o filɛla a ka kow fereke n b'a dala ye o tuma wolodon saraka ko ye se kɛlen ye tɛgɛ filɛ wari ko a ko ne k'o to yen fɔlɔ bani n k'a filɛ bani ni min b'a la o tuma na a selen o ma a wolodon saraka ko a kan dɔ ne ma wari bɛ ci ne somɔgɔw ma ou bien aw yɛrɛ parce que o ma kɛ ne ye bilen dɛ o kɛra aw parce que a bɛ komi mori dɔw bɛ sɔrɔ jɛkulu ye ne dun y'o fɔ bɛɛ ɲɛna Seku Amadu ye kelen ye a n'a ka interview kɛ ba Sefula ye donc a ko wari bɛ ci aw ma wa ou bien ne somɔgɔw ma ni wari bɛ ci ne somɔgɔw ma i b'o fɔ ɲɛna bon ne fana ko a ma n ko awɔ wari bɛ ci somɔgɔw ma ka saraka bɔ n'i yɛrɛ bɛ saraka wɛrɛ f'u ye wolodon ta in Seku Amadu tɛ baden ye i soma tɛ donc sisan olu tɛ se k'a dilan mais ne jɛ in na ko hali n ye tɛgɛ min filɛ n jɛ in n'o kɔ donc a ye kuma cɛya n y'a da sɔgɔ karaw telefɔni la ka n yɛrɛ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan
k'a fɔ jɛmɔgɔ bɛɛ sogo kariti 10,000 san kunturu bɛɛ n ka cɛ o ta dɔrɔn i k'i ka ɲɛnɛmaya ɲɛɲini ala bɛ kibaruya min di mori t'a bɛɛ laturudala t'a bɛɛ bɔ ka diɲɛ wuli i bɛ taa cɛ o cɛ fɛ somakɛ t'a bɛɛ domakɛ t'a bɛɛ ye ala bɛ dɔ yir'i la sogo la a Yusufu ta dɔnnibaga bɛɛ m'a bɛɛ koyi a fɔra Yusufu sogora a taara fɔ a fa ye fa y'a dɔ de la den ye min ye n'a ala ja maa yira la dɔnni wɛrɛ la ala y'a kɛ sogo ye mun na an b'a ala de ɲininka mun na e y'a kɛ sogo ye hakika ye ça veut dire ala b'a dɔn ko dɔ bɛ sogo nin na bɛɛ lajɛlen ka kariti ta welebali don an bɛ tila k'a fɔ sogo an bɛna bɔ okumu kɔnɔ wolodon i wolola don min na i b'o fɔ dɛmɛ min kan ka k'i ye mais u bɛ k'u yɛrɛ kɛ wolodon dilanbaga ye koyi sogo ne dɔw yɛrɛ bila fili dɔ parce que u ye ne karaba ko olu somɔgɔw anw somɔgɔw de b'a bɔ ne ko n ko ɔhɔ u k'a bɔ yen u taara bɔn an ye sagaba misi san donc sisan wala nasi in fɔ an ɲɛna karamɔgɔkɛ b'an kɔrɔ yan o yɛrɛ k'o sɛbɛn n ko karamɔgɔkɛ b'aw kɔrɔ n k'o tɛ dɔnni kalatɔ ye sa kɔ a y'a fɔ a ye ni karamɔgɔ don a ka adamaden hindi bɔ dɔgɔkun ye tile 7 ye adamaden ye façon 7 ye adamaden bi balo waati 2 kɔnɔ adamaden bi fatu waati 2 kɔnɔ a fɔ k'o hindi bɔ k'o d'a ma ka basumala ye jumɛn ye k'a daminɛ fatuya ka taa bila wala dɔn na mɔ haya 7 don haya kelen o kelen o tilalen don ntɛnɛn k'a daminɛ tarata araba ayiwa alamisa juma samedi o a bɛɛ bɛ haya kelen kelen sɔrɔ fatuya la adamaden bangelen don o de kɔnɔ i t'o kelen jɛ fiyewu i b'o kɔnɔ o kɔfɛ adamaden bi balo ka sa min kɔnɔ o ye su ni tile n'i ma sa su kɔnɔ i bi sa tile kɔnɔ ni maa min ma wolo su kɔnɔ i b'i wolo tile kɔnɔ adamaden bɛ nin kɔnɔ ni maa bi ɲɛɲini a bɛ ɲɛɲini nin fila kɔnɔ adamaden ka don juma don samedi don jumasi don ntɛnɛn don tarata don araba don alamisa don o kuma na sisan o ye don dafalen ye ni maa min bi saraka bɔ i yɛrɛ ye bɔdon b'o la o ye alamisa ye ala ma tɔ to ni maa min bi dugawu kɛ ko saraka ka minɛ a bi minɛ juma ni maa min b'a fɛ k'i ka taama dumanw kɛ ani ka kobaw ɲɛɲini 2 milliardaires bi wolo don min na samedi b'o la mais maa don maa minnu ka kow ma basigi jumasi musa solomana ka don don den minnu bi wolo la hali n'a muso cɛ kɛra milliardaire ye a b'a muso fililen to yen muso bɛ du financer k'a sɔrɔ miliyari bɛ cɛ bolo a tɛ fɛn ɲ'a ye ntɛnɛndenw o ye alakira mahamadu mandenw ye k'a yira mandenw n'o kɔrɔ ye k'a fɔ mahamadu bangera ntɛnɛndenw la sallallahu alaihi wa sallam o m'a k'a ye dɛ dɔnni tariku nana n'a ye tarata don o ye masakɛ dɔ ye o kun tɛ ala dɔn mais fanga b'a la barika b'a la tarata denw ka dolo tar'o kan ni tarata den hali n'a kɛra muso ye a bi kolo gɛlɛya n'i m'a ka ko saraka muso minnu bɛ sin donso gulɔki dɔw kana ka kɛ jinɛtigi ye o de y'o ye n'o den b'i ka denw dɔn i b'a wolo don dilan n'o tɛ a ka ko ti sɔn fiyewu arabaden nabila musa isa mariyama ka se hawa ma o bɛɛ lajɛlen bangela arabadon de donc arabadenw fana o ye denw ye minnu ka tiri ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bi jamana wuli n'a bi ko gɛlɛn kɛ n'a y'a fira ka tarata ni araba cɛ a bɛ s'a ci la alamisa den olu musow u ka furu sɔrɔ man di a cɛw u ka furu sɔrɔ man di i b'a sɔrɔ a cɛ bɛ maja musow ye diɲɛ na mɛ yan'a ka muso kelen sigi i bɛ saraka bɔ dɛ o kuma na sa ni maa min banna nin ma n'i jɔnna nin na i yɛrɛ k'a ɲɛɲini yɛrɛ Seko Amadu tilara ci la ka ban wolodon dilanbaliya bɛ défaut ci hadamaden ma o bɛ adamaden ka koba pewu k'a kɛ komi diɲɛ y'i saraka k'a sɔrɔ o tɛ i bi nkalon bɛɛ da i fa nin jɛninw na o y'a sɔrɔ wolodon damelɛkɛ jɔn bɛ da la hali ni maa ye nasi d'i ma i da y'a minɛ o y'a bannen ye ni maa ye i ka papiye bila don min bilise min na bɛɛ bi ta o baara yɔrɔ la yen mais o b'e ka papiye bɔ ka da kɛrɛfɛ non i tɛ taa o i tɛ taa n'i ye baara ɲini yɔrɔ min na o b'o cogo rɔ n'i bi so ɲini n'i ye i ka papiye déposer o y'o bannen ye permis bɛɛ tɛ nin gɛlɛgɛlɛ bɛɛ bɛ ten jamana kɔnɔ sɛbɛn ɲini b'o cogo la a bɛɛ lajɛlen bɛ ta maa damelɛkɛ a b'i ka ko bɛɛ ɲami k'a d'i ma walima o ka t'i ka sɛbɛn yɛrɛ minɛ yɛrɛ ko nin défaut b'a la o y'a bannen ye o tuma damelɛkɛ bɛ nin bɛɛ kɛ f'ale ka labɛn mais m'a fɔ ye n ko fɛn saba bɛ maa kɔ wa damelɛkɛ damasa jinɛ ani a tɔgɔ ye jinɛ sitana o saba de bɛ adamaden nɔfɛ ka yaala ni dabelɛkɛ sɔnna ka haki sɔrɔ k'i wolodon saraka ale b'a jɔ nin fɛn fila bɛɛ ni e cɛ o kuma na fɛn min ye gɛrɛsɛgɛ jinɛ sa a b'o lagɛrɛ i la i bi hɛrɛw de ye adamaden ala tilara ci la ka ban mɔgɔw ɲɛna ko ala de bɛ jigin k'a cun cali ka wari di maa ma o ala tɛ jigin ka gɛrɛsɛgɛ nbalangulo maa kɛrɛ la a y'an da k'an bila k'an kɛ tana ye k'an kɛ cɛ ni musow ye
dɔ ka sɔrɔ bi bɔ dɔ la i b'a mɛn dɔ la i t'a fɛ k'o ye dɛ i yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ gulomo la ka n'o fɔ sɔgɔma k'i tɛgɛ don o ma in jogorɔ tan ala bi hɛrɛ dɔ la s'i ma mɛ adamadenw ye nin bɛɛ lajɛlen ye ka to yen ka maa dɔ ye ka n'i bolo fila jɛ a ka dugawu k'i ye ala bi hɛrɛ dɔ la s'i ma maa dɔ i kun sulilen dɔ k'a tɛgɛ da i kun k'a kulo alaw kala walima haya dɔ kala haya kelen dɔw bɛ yen ala kun y'o di an ka walijuw ma sɛgɛna amada mawula a kun b'o bolo o kɔfɛ Muhammadu Ablaye Suwadu a kun b'o bolo o kɔfɛ ɲaro karamɔgɔ a haya kun b'o bolo sinzani karamɔgɔ a kun b'o bolo a kun bɛ ka taa suwa la ka taa bila an ka jamana dɔnnibaa bondaw bɛɛ la jɛnɛkaw b'o cogo la dilikaw bɛɛ ten ka taa se awa jakaw ma tɔmutu a haya b'o ye n'u y'u tɛgɛ da i kun na n'a ye tew dɔrɔn ala bɛ barika don i la o tuma na n'o bɛɛ kɛra fu ye a yɛrɛw ɲɛ bɛ kow cogoya la o tuma nin ne ye dɔnni cogoya ye ala bɛ dɔnni gununi cogo la maa dalen o kɔfɛ wurudili dɔw bɛ yen ne b'a dɔn wurudili dɔw bɛ Seko Amadu bolo kɔlɔsi kisɛ 14 dɔrɔn n'i y'o kɛ ka ban a yɔrɔ dilanna o tuma na maa min y'i da ka wurudili kɛ siɲɛ 70,000 olu ye kelen ye wa o de kama gafe b'a fɔ wala zulimati wala nur wala zul ilal haru a ko dibi ani yele ti kelen ye a ko suma ani tile kɔrɔla olu ti kelen ye donc bɛɛ k'a bila i hakili la waati ye fila fila de ye a faamuna Seko Salam alaikum. Alo? Salam alaikum. Alaikum salam. Samo? Walaikum salam. Anjene ba? Nsani ke? Ba. Na dala iwe jidana kwa ya ngabala ko nyati nyana. Francis. Awo. Nya faamu ne ba. E bi jamana jumɛn na? Ame Maribugu kati Maribugu. Aba sa ame numéro fi ba ta ne émission bana iwe Seko Amadu wele. 79 ta. Ayo, bana numéro nda. Anan ta dama ta. Aye nta dama dɔw bɛ yen o sɛgɛlen don an balima Maribugukaw don. Ne balima e bɛ numéro ta an bɛ direct de kan. Seko Amadu ka numéro ta 79 79 19 79 19 99 99 41. 41. Awa i bɛ kuma fɛ WhatsApp kan. Ok, ɲamɛ. Inshallah ala ka yɛrɛ kan. Ala ka bana ban. Ala ka bana ban. Musokɔrɔba ka bana a ye kuma n fɛ mɛ yanni an ɲɛ ka danga n bɛna fura dɔ yira a la a ye t'o sa sugu la a k'o ye sa ye dɛ. A ye taa seretoro bulu kuru 7 a k'o tobi k'o mɔ a k'a ko su 7 a b'a ji min ni nɔgɔya donna hali n'a man dɔn a ye dugawu kɛ Seko Amadu ye. Ok, ɲamɛ. Ala ka yɛrɛ kan na. Seko san bɛ maa min bɛ fɛ i ka wolodo dilan i b'o baara kɛ wa. Wolodo bɛ dilan kɛ ni wolodo ma dilan i tɛ kɛ foyi ye o. Ne y'o de fɔ o. I ta in fɔ diɲɛ ko ne bolo n k'i b'a dogo dɔɔnin. Ayi Seko n t'a dilan nɔ. Sefu la. N'o tɛ an bɛ taa wagati dɔ i y'a dilan i ye n ta dilan. N'o tɛ an bɛ taa fɛn dɛ. A dilanna i ye terrain di jo maire tilala k'an wele k'a fila wɛrɛ di. A kɛra bolo fa ye. Yɔrɔ a kɛra. A kɛra. Erreur caman bɛ ka kɛ fɛnɛ. O caman kɛra dɛ. A bɛɛ kɛra a bɛɛ y'i ka dilannen ye. Ni ala sɔnna Sefu la a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan. Mais sisan u yɛrɛ bɛ n wele k'a fɔ Sefu la a bɛ diɲɛ fɛ sisan koyi k'i bi diɲɛ yɛrɛ de bolo. Wala i se bɛ diɲɛ bɛ ka ne yɛrɛ yɔrɔ e sɔgɔlen tigi ka forfait jɛnɛ. E fɛ gansan de don. Ne y'a f'i ye. Ne ta dilanna don. N'a bɛ Sefu la n'a y'a duma kɛ i bɛna tila na. Seko de y'a to. N bɛna fɛɛrɛ minɛ dɔɔnin farati don. Bari Mali in kɔnɔ ni maa dɔw jɛra. Jamana kɔnɔ anw ɲɛ b'a la mikorokalatigi hasidi ka ca dɛ. Maa yɛrɛ y'o tan bi wulada in na koyi a y'o kun koyi a hasidi ka ca n'o y'a ye k'a fɔ maa bɛ yen ko diɲɛ bi nin fɛ ka ban u b'u ngɔri bɔn e min t'o ɲɛdɔn e ye bamanan ye ne bɛ dilan ka tɛmɛ n'o tɛ n ka mikorokalatigi dɔ bɛ yen o tunu mɛnna dɔɔnin fɔlɔ a tulo bɛ na a b'a mɛn a bɛ diɲɛ bolo sa ka tɛmɛ e kan dɛ donc sisan ni ala sɔnna an bɛna o ko la dilan donc n bɛna wuli ka jɔ i ka wolodonko la halisa i tɔ ka yɛlɛ. Seko y'a dilan k'a fɔ diɲɛmɔgɔ témoignage ye mun ye n y'o de fɔ mori bɛɛ diɲɛ bɛɛ mori kelen ka nasi bɛ ni dugu jɛra n'i m'a mun Seko Amadu sirilen don n kora mori min ka da fɛrɛ la dabali banna dabali kana sen na non Seko maa ti tɔgɔ sɔrɔ ni min juguya koyi n'u dɛsɛlen na n kora Seko de t'a la a guwanen don min na a ka wolodon fɛrɛ a ko karisa n bɛ wolodon nin d'i ma n'i min y'ale ba ye. A ko bɔn se filɛ i fɛ i ka ko bɛ jan yɔrɔ o yɔrɔ a y'a sɔrɔ pasi ko ni fɛnw tun tɛ yen i ko mini bila alimantɛriw sanfɛ maa o maa bɛ mori émission kɛ Mali kɔnɔ dugumakolo sanfɛ e n'a dɔn se fila bɛ min na
a bɛɛ Chogamadu sababu a bɛɛ kɛ tan de o ni Moriw bɛ jɛ la o ye tiɲɛ baara n'a tacogoya Mori tɛ min ka nasi minɛ quoi Mori a fɔra n'a b'i ta fɔ a tɛ yɛrɛ n'i ka nasi minɛ i ka sɛbɛn tɛ n bolo maa kelen min ta bɛ n bolo Chogamadu don i ka kuma de bɛ se ka y'an kun i ka ɔn de bɛ se ka ye wa n y'a k'i fɛ i m'o di furu ye n y'a k'i ye non kɔfɛ o foyi wɛrɛ tɛ yen Chogamadu kelen de ka fɛn ne bolo ka utiliser hali ni Mori ye sɔn mobili la a y'a fɔ n ye ko maa tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ maa ye maa tɛ se ka ko bɛɛ kɛ maa ye sen fila maa k'i ye cɛw bɛ sɔrɔ fɛnɛ min m'aw k'i ye wa i n'o sɔrɔ ɲina awɔ non a y'a kɛ dɛ mobili tɛ yan donc sisan an bɛ ɲɛsin o daliju ko ma sen fila o kungo de ye o o bɛna sɔrɔ i fɛ ala k'o kɛ i b'o jɔ ni ala sɔnna ale t'i minɛ a tɛ tɛmɛ o kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i wolo dɔ dilan n'i y'a dilan ala b'i ka yɔrɔ dayɛlɛ mais n'i banna ka dilan i ka yɛrɛ caman bɛ ala y'a di dagan kama mais i t'a sɔrɔ sen fila n y'a fɔ dɛbɛli minnu filɛ o n'adamadenw b'o kɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ daga dɔ bɛ yen n y'o de fɔ o daga kelen bɛ yen i ka dukuru b'a ta ale ni dɛbɛli banna tɛ kelen ye i y'a mɛn o de ye kabilaba daga o kabilaba daga in n'o donna i ka denbaya bɛɛ a b'a ko a la a ka so ye ni danfɛn o danfɛn ye wurubilen da i tɔgɔ kan a k'a kɛ jɛman ye dɛ k'a fɔ ala ka karisa kɛ tan a ka ko donnen ye dibi la o ye daga bɛ ko kɛ sen fila yiri ye ko ye kuranɛ bɛ yen nka sen fila o ye yiri sɔrɔ balo la mais Choguel bɛ se ka maa kɛ fɛn yiri la wa wala yiri yɛrɛ de ye fɛn ye ka maa kɛ fɛn ye o tɛ dɛ min yɛrɛ de ye fɛn ye o de ye yiri donc min yɛrɛ ye fɛn ye maa kɛ fɛn ye o ma nɔgɔ o la sen fila banabaatɔ dalen ŋunali la daga kelen pe a ka wuli k'a sigi o dugu jɛ o k'i wele ko ko bi pisayara n bɛ n balimacɛ fo in na Canada a fa ka banako la kamalen ka ɲi kojugu ala ka barika don a la jeune don a tɛ n dɔn a ko Seku Amadu ne b'i lamɛn ne b'i lamɛn n fa a bɛ saya ni balo cɛ a y'a tɔ fɔ ni ɲɛji ye n k'i da di i da di n y'a lajɛ n y'a dɔn nin tɛ Maamuru Bali dɔ ye parce que olu bɛ maaw la o ala n ko fa donna dɔw rɔ kɔgɔji fɛ kunkolo tiɲɛna barika banna o dɔw bɛ yen mais bɛɛ tɛ dɛ maa ɲɛnama caman taara i da ji kɔfɛla in na ne b'a fɛ ka dugawu kɛ ala k'u sɔrɔ fɛn nɔgɔya u ka na Mali la an ka baaraw kɛ a ye n wele a ye kuma in ɲɛfɔ ne ye dɔrɔn n k'a ka nɔgɔ i fa a ka maaw ka nimoro a ci n yɛrɛ ma n dar'i la a y'a ci ma n yɛrɛ ye vocal ci o dɔrɔn bɛɛ a ba ye vocal ci ko bana in de k'u la ko u filɛ sa o bɛ taali kɔnɔ nka u bɛ se ka fura d'a ma o bɛ taali la wa ko kosɛbɛ n k'o man gɛlɛn ne fura de fɔ u taara fura ɲini a denkɛ ye ne wele o dugujɛ a bɛ nunkɔrɔ yɛlɛ la ko tiɲɛna Seko ko k'a bɛ ka dumuniw kɛ n k'o kɛra ka a da tɛ se ka kuma ka mulukulen don k'a bɛ ka sɛnsɛn bere la kamalen y'i sigi a ko Seko n ye 70,000 ci ma taa crédit san n'o ye ne y'a wele ne ko a ma n ko tuma e bɛ mun na Canada jamana kan a ko ne bɛ kalan de la n ko ekɔliden b'o sɔrɔ wa k'a b'o sɔrɔ mais anw ka nin yen da ninnu ne ma da hali sosara pɛrɛn m'olu bolo fɔlɔ Sakoji ka jamana in na donc ko in bɛ tan de i ka ko ɲɛɲini sani ka perdi Seko ko banabagatɔ ka kuma sɔn ji la k'i to Kati dugumakolo sanfɛ kosɛbɛ don dɔ la an taara don dɔ la i tun bɛ n wele i b'a fɔ se fila i faamana ma a don an y'an to baro la muso dɔ donna je pense que n'i y'a baro bɔ ten hakili bɛna ye muso dɔ donna o donna n'a ye ko b'u ye fan bɛɛ kɛ on dirait que san kelen ni kɔ a dalen don u yɛrɛ jigila tigɛlen don a la est ce que a bɛ bɔ bana la wa a tɛ bɔ a la mɔgɔ min y'o fɔ i ko karisa ko nin bɛ bɔ bana si min na n ko ten na i ye fura labɛn ale yɛrɛ min taara n'a a si tun ka ca ale ta ye i ye fura labɛn k'a di fo ka t'o kɛ n'a kɛra min a ma tɛmɛ sɛbɛnnikɛ la muso jɔlen nana a bɛ kɛ ten de o kini waliɲuman dɔ kɛra k'an to yen jɛman in don sɛbɛnni kɔrɔ donc i b'a dɔn min taara n'a si yɛrɛ ka ca o ta ye ale bolo tun b'a kamankɔrɔ ka taa nka si ka ca ale ta ye donc ko in bɛ tan de da fɛn na yiri ye min ye ni y'a f'i ye Sefu la n ko yiri de ye dugukolo nɔnɔ ye dugukolo yɛrɛ nafa o de ye yiri ye soma bɛ ma i b'a kalama ko soma bɛ mɔgɔ mɔya de yan den o den ma dumuni kɛ o tɛ balo waaw o ko ye nin de ye sa n ye anglais fɔ voilà donc ko in bɛ tan de u ye ne k'a la quoi américain ninnu u bɛ to ka fɛn caman t'a dɔn u bɛ nin fɔ voilà donc den o den n'a ma dumuni kɛ o tɛ balo
dumuni bɛ awɔ soma bɛ adamaden mɔgɔya ala ka dan kɔfɛ ala ban'o ci la ka ban ala ye fɛnw da k'u bila o sefula mengali ala la ni sɛmiyɛ donna i bi ɲɔkisɛ da dugukolo ni kilara wula fɛ i bi wuli f'i b'i kun kɔrɔta ka kaba nɔgɔ ɲini i bɛ ala ye yari t'a ye nka i bi sababu ɲini o sababu ni kaba ye manga bɔ gɛdɛ i ye ɲɔ min da i hakili bɛ jigin o de la tiɲɛ tɛ yan o kuma na o gɛdɛ min kɛra ala de kuma na sababu tɛ n'a ye fin da i yɛrɛ bɛ wuli ka minɛnw jɛ k'u ladon i jigi tɛ foyi ka ji kɔ koyi ala don ala ye yan sababu tɛ a bɛna nali daminɛ kuma dɔw la fa b'i ka so yɛrɛ njɔnw ta k'o bɔ i da la yanni sanji in ka na o kuma na maa k'i da ten k'e ti fɛn wɛrɛ sɔrɔ o ye non sababu ko ti tiɲɛ sa n'i ye min kala i b'o de dɔn i t'i bɔ an da la i ye min kala i y'a kala min fɛ o ka kodɔn nana yɔrɔ min na i ka kodɔn yɛrɛ b'i da ye ko in bɛ ten de sababu bɛ ko la yiri ye fɛn bɛɛ ka bana kɛnɛya ka tila ka maa kɛ nafolotigi ye n'i ma da la furakuru saba k'i fa i bɛ taa kaburu kɔnɔ pewu n ye dɔnnibaa dɔw ye jamana in kɔnɔ toujours n bɛ kankari da malidenw ye anw ye maa minnu ye anw tɛ maa dɔgɔya an tɛ maa juguya non ala ko n'i dara nɛnku tanga ka bɔ maaw gindo lebuli ma i bɛ sa sutura kɔnɔ ala t'i lebu fana n'i dara nɛnku tanga ka bɔ maaw burujali ma i bɛ sa ala t'i buruja ala ti maa bila k'i buruja n'i ye min ye ka baga i ma k'i buruja dɔrɔn ɲidakɛla don a b'a ta kɛ dɔrɔn ka taa kaburu kɔnɔ hali bana t'a dɔw minɛ n ye dɔnnibaa dɔw ye mali la sefula hɔrɔnya la silamɛya bila pewu mali manden denya segu ka denya kaye ka denya sikaso ka denya kulukɔrɔ ka denya muti ka den gawo den awa tomutu ka den mali région kumaba kɔrɔlen ma ba wala an danbe fɔndura télévision bɛɛ to ka maa minnu ka foliw jouer yala o tɛ yan o den halala n'i kɛr'o ye don kɔmarɔ bɛɛ gɔn kɔmarɔ tɛ kunun mali kɔnɔ yan kɔmako tun tɛ yan a tora dɔɔni mali dɔnnibaa dɔw u ka bɔ k'u sigi interneti kan ka kɔmaw cɛ ka n'u to k'a yira mɔgɔw la kɔma bi nin kɛ u bɛ nin fɔ ko kɔma nin tɛ yan nin tɛ foyi ye nin ye nkalon ye n'i y'o kɛ su minnu sara ka kɔn san 500 ɲɛ mali la u ye danbe bɛɛ dilan mali la yan ni kɔmako ye ka juguw rɔ sira dɛbɛli jugukɛlaw rɔ sira ni kɔma ye k'u rɔ sira n'u ka boliw ye ka du jɔ n'a ye ka nafa ɲa n'a ye ni maa nani sigi k'a fɔ k'i b'o kow ta k'u da kɛnɛ ka bi k'o bɛɛ ye nkalon ye ni nkalon min kɔni n'o hɔrɔnya gundo kɔni kun ye bon maa o maa mana k'o kɛbaa ye k'o kɔrɔ kɛ k'e bɛ ka silamɛya dɔ défend yɔrɔ dɔ la o tɛ silamɛya ye dɛ mais nkali ala la o ye k'i fakɔrɔba tɛmɛnenw su la maloya maa bi kɛ hɔrɔn ye k'i faw sutura ni ala kira kun y'a yira an na ne fa Abdulayi a bɔra maa min na bolitigi don ni boli in kun b'a fɛ nin kun b'a fɛ a kun bɛ anw décourager kirako la wa a b'a na ala de wala donc hɔrɔn ka kɛ hɔrɔn ye maa o maa bɛ yen k'a ni maa minnu jɛra ko dɔ ma ka tɛmɛ k'a bɔra ka na sigi a bɛ k'a gundo bɛɛ parata an ye n'a y'a don a ta yen nɔ a fana b'o kelen k'a la dɛ Seku Amadu sigilen filɛ ne ɲɛ yɛlɛla kɔma siya 12 ɲɔgɔn i tulo b'a la an ɲɛ yɛlɛla kɔma la don min na an donna kɔmatu la kɔ wulu ye kini danga fo k'an kuma yɛlɛma kɔ wulu yala dɔw yɛrɛ tɛ kɔ wulu dɔn fɛnni dɔ don a dajini ka kun kɔ wulu y'an kin fo k'an kuma yɛlɛma an biri bɛ yen ala tɛ kuyɔrɔ k'i kɔma yɛlɛma ni kɔma fɛrɛndɛla i b'a mɛn sankolo la de hali eremɔrɔku fɔnselen tɛ se k'a kɛ kɔma suruku kɔma wuluni ntorokɔrɔ kɔma senkoma kɔma wara an k'a to ten muramugu kɔma o donc sisan o ɲɛyɛlɛ kɔfɛ anw ye nin bɛɛ dɔn mais an bɛ siyɛnɛ kɔma la mais n bɛ nkali ala la anw siyɛnlen kɔ kɔma la ka bɔ ka taa kalan dɔɔnin kɛ ka ala dɔn maa ye k'a dɔn kɔma ti maa ye mais kɔma bɛ kumaw ka duguw la o fɛnw kun bɛ yen k'anw bɛna an sigi
an cɛkɔrɔba dɔw sara an fɛ a ye tɔgɔ min sɔrɔ a kun bɛ fugulaw bɔ k'u da u kun k'u sigi u ye tɔgɔ min sɔrɔ u ye danbe min sɔrɔ u ye furu min dilan n'u ka nin ko ma ko ye k'i ka n'a fɔ k'o minɛnw cɛ ka n'olu to k'o yira diɲɛ la hali ni mɔgɔ ma kuma i fɛ a kɛ ala kama i faso sutura i k'i ka ala ko kɛ o b'i ni ala cɛ i tɛ baraji foyi sɔrɔ i n'a fɔ jurumu bari maa tɛ maaw lebu ni jurumu ye yanni ka sa ni ala yɛrɛ min yira n'a ye donc n y'o ɲini dɔnnibaaw fɛ k'o yɔrɔw bɔ u ka ko la n ye dɔw ye duguridalaw fana olu bɛɛ bɛn olu b'u sigi jabaraninw na ka dɔnnibaa tɔ bɛɛ nɛni ka sɔrɔ k'ale yɛrɛ ta kɛ tiɲɛ ye i tɛ sabali dɔ bɛ du dɔn nka dɔ bɛ duda du dɔn fɛn dɔ cɛ b'i bolo nka muso bɛ dɔ bolo koyi donc ne bɛ ka nin bɛɛ de kɔlɔsi n bɛ k'o ye an ka dɔnnibaa dɔw la buguridalaw b'o la u bɛ k'u da sago fɔ dɔnnibaa bɛɛ ma fo ka gango gasi ko ni buguridala bɛ mali kɔnɔ ko a bɛɛ ka bɔ a ka ɲɔgɔn sɔrɔ bon a filɛ anw fɛ yen Banikɔ jamana kan dɔ delila ka nin kɛ yen mori dɔ bɛ mali kɔnɔ yan a delila ka jigin ka bɔ sugu fɛrɛ jɔ i la sugu kɔnɔ n t'a tɔgɔ fɔ dɛ k'a kama kɔrɔta ko ni dabali bɛ n bolo Banikɔ k'o k'ale bo a kɛra bi i b'a fɔ san bɛɛ k'a sɔrɔ a bɛ balo la k'a tunu pewu komi a san bɛɛ ne bɛ taa Banikɔkaw bi bɔ ka ne kunbɛn i b'a fɔ ko jamanaden wɛrɛ nana u ka dugu la mais ne b'i kunbɛn mais n sirannen maa de bɛ s'a bɛɛ la e bɛ s'a bɛɛ la de o tuma na ka nin fɔ mɔɔw ɲɛna i labɛn fɔ ka t'i sa wa i yɛrɛ kɛ hɔrɔn ye ne bɛ ka nin kan k'i da dɔnnibaaw ye dɔnni b'i kɛ mɛ kana dɔnnibaaw la gɛsi k'i yɛrɛ jɛya n ye dɔw ye u bɛ ka k'a bɛɛ de fɔ u bɛ ka dɔnnibaa bɛɛ nɛni ala an fa kɔrɔbaw u bɛ ka gundo yira bi i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ sara gundo min kan a ma debu u bɛ n'o bɛɛ yira bi k'a bɛɛ kɛ nkalon ye ka sɔrɔ ka na u ye koma yɛlɛma min sɔrɔ jamana wɛrɛ n'o dɔn tɛ yan u bɛ sɔrɔ ka n'o yira i tɛ taa ka bɔ an da la ne y'a fɔ aw ye dɔnni min bɛ mali kɔnɔ bi Belenduwariw ka koma yɛlɛma dɔnni Nigéria Nigéri i y'a mɛn yan o dɔnni ninnu ani tɔgɔlɛw ka carton fa manamana kow ka carton fa k'a fa tewu n'i gɛrɛla Sɛki Amadu la don o don ne b'o de f'i ye Sefu la koma yɛlɛma ko mana k'a ye yɛlɛma ko 36 a bɛ Sɛki Amadu la n'i y'a kelen o kelen kɛ i b'a fɔ ko ala ko don mais ne ka fisa o ma anw t'o kɛ o a sera o ma n'o tɛ Banankɔrɔ o san na ala ka hinɛ Toba Seyidu la maa bi sɔrɔ diɲɛ bɛɛ a b'a fɔ k'a kɛra dɛ o ma taa ne ta otage la nkɔnifɔ fogo kɔnɔ ko fɔ n ka kɛ sufa wari la sisan ni n ka kɔlɔsi jɔlen ye a ma kɛ ten yan ne ye ɲɔ n ko ala i bɛ nin fa kɛsu in falen tewu ala ka hinɛ fure caman b'a la senu gawule dɛmɛ a kumana don fo k'a kan minɛ n ko a y'a dayɛlɛ ne tɛ maga a la dɛ pari piège kɛra n na ni ma fɛn kɛ yan bi a bɛ n dɔgɔ tiɲɛ u y'a dayɛlɛ k'a ye k'a fan bɛ nansara ka kɔbilen la i b'o fatigiw dɔn o kumana sisan o daliju sugu minnu jɔ ye hamu saga ko hamu ka la hamu ba yira ti yaasu ni maa min ka kɛwale kɛlɛ ye ala tɛ den d'i ma bilen ma ne ka denmisɛnninw sigilen ye ni hakɛ i ti diɲɛ o dɔw kɔ mɛ a ma fɔ nafolo baara ye o dɛ nafolo baara bɛɛ t'o dɛ a bɛɛ tɛ ten donc sisan ni maa min ye nin lajɛ i b'a dɔn o la dɔnnibaaw kan k'u farati ka dɔnniw lagosi ni min ta ɲɛ n'a bolo o t'o bolo min kɔni ka gɛlɛ pewu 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 ni maa tɛ s'i ma ka ban o to yen donc n bɛ dugawu k'u bɛɛ ala k'u ka dɔnniw ɲɛ u bolo nka u ka tɔw to k'u ka kow kɛ ka maaw mako ɲa i tɛ dɔnnibaa si kelen sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ dan da la k'a y'o mako ɲa n'i y'a lankari mun n'a ma la i y'o bɛɛ de lakari donc i sabali quoi i kɛlɛ ɲɔgɔn i t'a hakɛ dɔn a kana ɲɔgɔn lakari. Seko daliju bɛ nafolo la wa? Daliju bɛ nafolo la Sefu la nafolo yɛrɛ ye daliju ye ala nafolo ye daliju dɔ ye dɔw daliju b'o la kɛ Sefu la fɛn fɔlɔfɔlɔ ye min ye ni maa sigiɲɔgɔnw y'i tɔɔrɔ fadenw y'i tɔɔrɔ dɔw tɔɔrɔlen bɛ mun kɛ u bɛ sira minɛ direction u bɛ taa Faransi wali Ameriki o tɛ yan bon yanni i k'o bɛɛ kɛ i tɛ nafolo daliju ɲini yan dɔw bɛ wuli fadenw kɛlen k'a tɔɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ɲini koyi Sɛki Amadu dɛbɛli banna n bɛ taa n ko mais surafana yɛrɛ t'ale bolo e fan danama ka koli nafa jumɛn b'o la non o n'i ka dununkɔrɔni koli bɛɛ ka kan i b'i ko fɔlɔ min na nafolo daga don ni nafolo sɔrɔla ka ban o ye ko yiri fɔlɔ ye donc n ko i ma ko nafolo ye daliju yɛrɛ nafolo sɔrɔlen i jugu bɛ tila yɔrɔ 3 ye ni maa min jugu ye maa 15 ye jugu finman tɔ bɛ to 5 ye
ah minnu bɛ sa dimi ni mɔnɛ o y'olu de ye dugu olu bɛ to yen dugu filanan olu se fila olu bɛ tugu i kɔ u dɛsɛlen dugu sabanan olu bɛ k'i fɛ ɲiɲugu k'u ta ɲini donc sisan jugu a mala nɔgɔya donc nafolo ko yiri daga fɔlɔ de b'o kɛ donc ni fɛn t'i bolo a t'a bɔ ye e k'a fɔ k'e bɛ taa daga don ko k'i ko dɛbɛli kana fɛn kɛ na non ni dɔɔnin kɔni b'i bolo nafolo daga don kɛ e y'o fɛn ɲuguba saga 2 ye 70,000 n'o kɛra i tɛ lafiya mais dɔɔnin bɛ maa min kun e kan ka dagaba in de don min bɛ don nin ye dasi 100,000 i ka denbaya bɛɛ ah i ka denbaya bɛɛ a daga donnen dati b'a la fana san 3 i n'i ka denbaya k'i ko n'a ye i ye kuma in mɛn donc nafolo sɔrɔ cogo min b'a la dɛbɛli de don ni dɛbɛli kɛla ala ka relation ba dɔ d'i ma i ka bɔ a kan wa a filɛ nin ye dɛ n'o tɛ nafolo biyetigɛ mansin t'an fɛ an tɛ carton fa cogo dɔn an tɛ nin si dɔn o bɛɛ ko wɛrɛw de ye mais min ye wulibali ye nafolo ko la maa ka fisa maa ye ni ala ye min ka fisa i ye bila i ɲɛfɛ kaba i kɛra fɛn ye donc dabali de bɛ nin bila i ɲɛfɛ kuma ye nin de ye Sogo bɛ baara bɛɛ wa bon a tɛ baara bɛɛ ye nin bɛ baara maa minnu ye dugaden dangaden sen t'a la i y'a mɛn n ka dafiw fɔlɔfɔlɔ ye min ye janfanci ala ka n'o don a kɔrɔ an ye maa 20 min fɛ bolow sera ma n ye sen da bolo caman kan dɔw yɛrɛ ye bolo dɔ ci awɔ an y'i ka kuma mɛn awɔ an y'i ka kuma mɛn awɔ maa 20 in na ne b'a la ɔhɔn ne ta n'ala sɔnna an tɛ tigɛ ɲɔgɔn nɔ est-ce que o kuma fɔra yan ni min ta ci i t'a la n ye dɔw tɛgɛ ye o tɛgɛ bɔnɛ ni hasidiya kɛ bɛ k'o tɛgɛ fa kɛtɛ n y'o tɛgɛ da kɛrɛfɛ n k'e t'a la e ko a kɛra di n k'e t'a la n ye dɔ wɛrɛ tɛgɛ ye o bɛ jamana kɔnɔ yen nka o ba kɛ bɛ tasuma siri da o fa sara sɛgɛrɛ ba bolo ba ka tɛmɛ o bɛɛ bɛ tigɛ la o dɔn ka go de ye tigɛ bɔnɛ ni danga bɛ na feere tɛgɛ kɔnɔ i b'a fɔ yiri gunguru n'a ɲɛ jiri ma i n'a ye an bɛ o mɛn an bɛ ɲɛ ko nin bɛɛ la yen nin bɛ don dɛ i yɛrɛ bɛ si bɔnɛ kɛlen sira fara si dɔw sigilen ɲɛ ten o tɛgɛ 2 kɛ tan nka bɔnɛ ni danga kɛ bɛ sira fara ka ca ye bari ba in ye fa in kɛ fɛn bɛɛ a yɛrɛ farala ba in kan a tagalen tile tugan fɛ kuma dɔrɔn de b'a ni ba in jɛ ba in b'a fa yɛrɛ i jija dɛ i b'a dɔn min nara ne ka ye i b'a kalama min nara ne ka ye i b'a kalama i fa ɲɛ ne ye ka to i pewu ani dɔ in de don sa dɛ i jija i yɛrɛ la dɛ fo n'i y'a sɔrɔ ne ni aw man fɛ juru saya ala kana ji to nɔnɔ la a bɛ nin bɛɛ la den ye don o don ɔ kuma na i b'a sɔrɔ tɛgɛw kɔnɔ i bɛ danga de kɛlen siraba bɔgɔ si o den sugu ɲɛ ten bɔn ba den de bɔ an b'a fanfɛla ye n'o ye ɔ n'o ko k'e ta ka ɲa o bɛ ɲa ka n'i yɛrɛ se ka kɛ han kamalen kelen bɛ yen n b'a fɔ a tulo bɛ na n t'a tɔgɔ fɔ dɛ anw tɛ maa tɔgɔ fɔ yan a ko n ma don na a ko seko a ko n bɛ n kali ala la dugawu kɛ ne ye a ko ne ka ko gɛlɛyala walayi ne ba de don a ko ne mama ye ne fa sɛgɛ kamalen ala ka barika k'i ye n'ala bɛ yafa danga ma ala ka yafa i ka danga i ma a ko ale ka mama ko ne ka tugafɛ ta n'i y'a tɔ bɔ ne yɛrɛ ka mama rɔ k'a tɔ bɛ dɛ k'a ye n fa sɛgɛ fo k'a da walayi ko fo ka muso furu nege bɔ n yɛrɛ la kamalen ye nin fɔ ne ma ala ma mɛn n bɔ kuma e tɛna baara kɛ wa ko seko ne t'a dɔn bɛ min kɛ o ko ne ba ye min kɛ n b'a dɔn a ko a ye n fa sɛgɛ a ko ne fa tun bɛ fili dugu tila mɔ ka taa ne da kɔkɔ an fila b'an sigi a b'a fɔ aa maa kuma ɲɔgɔn t'i den mɛ ne den kɛra n teri ye aa i ba ye ne sɛgɛ dɛ a ko ale yɛrɛ bɛ bɔ k'i jɔ dugu kɔnɔ ale b'a sɔrɔ ale ba bɛ k'ale fa cɛ bilen ni ne k'a muso bilen ne a sigin b'a ka bon na a bɛ ka fɛn bɛɛ fɔ a ko ale ba kɛra ko a bɛ ɲini ka ɲamadenya da u yɛrɛ la k'u fa to yen ala n'a daja kojugu bolo donc nin kamalen in bɛ jamana kɔnɔ ne y'a fɔ a ye n k'a ka vugani ci ma maa dɛmɛ ni nafolo bɛ falen ni yiri bɛ falen kulu kuncɛ ma a bɛ wari sɔrɔ n b'o k'a ye o bɛ yen o maa dɔw datigɛ n bɛ fara kan o nafolo baara sugu bɛ yan ne b'o de kɛ o baara bɛ kɛ kulu kan i bɛ bin falelen ye kulukan bin ninnu ani farakan binw n'i y'a nafolo daga don a tigi hali n'i y'a sɔrɔ a y'a ba n'a fa kantigɛ a bɛ wari sɔrɔ mɛ o dangaden wɛrɛ bi ala k'an kisi ka bɔ a ma seko tigɛ bɛ filɛ joli
tɛgɛ bɛ filɛ 4000 ka hadamaden ka fɛn bɛɛ fa jamana kɔkanna bɛɛ la dasi 4000 mais dɔw ka tɛgɛ filɛ fɛnnin ninnu dɔw yɛrɛ bɛ k'a kɛ dɔrɔn u bɛ warisaniya papiye ta k'a ci ten Seko Amadu bon ne ka carte d'identité t'o ye o diɲɛ de ye tɔgɔ min da ne la o y'o ye mais ne ka carte d'identité t'o ye n'i ye n ɲininka n b'a f'i ye o n'i bɛ écriture min sɛbɛn ne b'a dɔn nka dɔw b'u ta kuruw bɛɛ k'o ye n b'a jira olu la n ko ne tɛ nin dɔn koyi o ye ko n'a nacogo ye donc dɔw b'a ci tɛgɛ filɛ wari min tununa a warisaniya papiye min tununa tile dama in na a cɛyara parce que dɔw b'a bon de u tɛ ne ɲininka bon n'i y'a bon vocal dun bɛ ka jigin fɔ 400 su kelen o tuma ne b'a kɛ cogo di ne bɛ ɲinɛ a kɔ dɛ o tuma na sa u k'u janto yen nɔ o b'a ci ka tila k'a tɛgɛ fara ni 2 ci don dɔ semaine 3 o bɛ na wele kɛ bon vraiment ne ma faamu sɔrɔ i ka ko la parce que n ye nin ci i ma depuis semaine 4 ni de répond ni de quoi mais ne ko n ye jɔn ye n ye n tɛgɛ ci sara ko 4000 fana y'o ci ne ko n ka cɛ i y'i tɛgɛ ci téléphone de ma i y'i ka wari fana ci téléphone ma ne t'a kalama fo n k'a ɲini de n'a ma ye fana i y'a ci yɛrɛ ma bi kɔfɛ ka na fɛn di ma a fɔra ye Seko Amadu wele mais mɔgɔ si tɔgɔ sɛbɛn t'a kɔrɔ ko karisa Seko Amadu wele o b'a la bon ne t'o ko sugu fɛ quoi u ye ka maa danbe de bɔ a la u ye Mali danbe bɛɛ de ban wa u sigira a kan danbetigi tɛ na jamana in na f'u k'o ban u minnu bugun bɛ yen nkalon ni hasiniya ni jabaranin kɔfɛ ka maaw ma kunjɛ u hakili la k'o de ye danbe ye wa Mali danbe bɛɛ y'a di n'i ma sigi so ka danbe in kɛ yan diɲɛ fɛ danbe fo n'i ye fɛn wɛrɛ yira a la n'o tɛ an t'i dɔn danbetigi ye fiyewu ni danbe b'i la bila i tɛ t'i sigi yen danbe bɛ maa min na o bɛ se janfana ba quoi anw ka mɔgɔw tɛ nin ye u bɛ wari ɲini la ka n'u fa n'u ba kɛ fɛn ye yan mais e min yɛrɛ tɛ nana yan dun e bɛ danbe ko kuma fɔ dɔw kuma banna yan de a faamuna Seko papiye o ye 40,000 voilà o ye 40,000 papiye ko baarako fɛnɛ 40,000 o y'o kelen ye kuma ye nin ye a faamuna k'a fɔ diɲɛ bɛɛ an ka baro bolila mun kan Sogo n'o de fɔ Sogo ye koba ye bɛɛ lajɛlen ka Sogo carte ta ala yɛrɛ ye kabako kɛ ne ye bi dɔ ye Sogoba dɔ kɛ n na hɛrɛ ba don ne kan Sogo y'a sarakati bɛɛ bɔ ne fɛnɛ n bɛ Sogo yɛrɛ fo la ça veut dire a kibaruya Mori m'a fɔ ne ye dɔnnibaga m'a fɔ n ye foyi mais ala y'a kibaruya da dɔ de la o b'a yira Sogo ye tiɲɛ bɛɛ ka Sogo carte ta o la a bɛ se ka kɛ i ka kibaruya dɔ bɛ yen i fɛ dɔnnibaga b'o f'i ye ala yɛrɛ b'o kɛ secret i n'a cɛ i sera Sogo dɔnbaga ma o b'a ɲɛ f'i ye a kan ka taa sira min fɛ maa min bɛ jamana kɔ kan Sogo 12,000 a carte san kunturu bɛɛ maa min bɛ Mali kɔnɔ 60,000 ka tɛgɛ filɛ 4000 nin k'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i kan ka taa sira min fɛ i kan ka kɛ fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ i ka sɔrɔ tɛ basigi a bɛ basigi a kan ka basigi cogo min na a bɛɛ b'i tigɛ kɔnɔ Seko Amadu b'a bɛɛ fɛ kasara b'i nɔfɛ kasara t'i nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ hadamaden tigɛ kɔnɔ yanni i ta ka taa bali la i tɛgɛ ci Seko Amadu ma i ka 4000 ci i k'a yɛrɛ ɲininka n'a a kan ka ci tɔgɔ min na a b'o f'i ye n'i y'a ci o la a b'i ka tigɛ lajɛ a b'a f'i ye baarako papiye 40,000 papiye ko fɛnɛ 40,000 ye fɛnɛ o ka bɔ yen Ɲuguba Saga 70,000 voilà maa min ka so datigɛ mɛ bila tile bi yolo la ani butigi ani su yɛrɛ ka so passement so datigɛ cogo parce que n'i ma baara kɛ i ka so a bɛ jɔ senansi la dɔw yɛrɛ bɛ a so passement bɛɛ to biriki tolen bi falen o kɔnɔ a ti jɔ mais dɛbɛli b'a la o f'i k'o de kɛ tile bi yolo bɛ yen ko lɛbitaniw bɛ k'a kɔ de a b'a datugu pewu donc o fana bɛ yen ale ye 40,000 voilà n'o tɛ n tɛgɛ tɛ don a da la Sogo dɔw bɛ yen o hakili ka bon hakilija o bɛ yen o ye lahama o bɛn fɛ po mais ekɔlidenw lajɛ kɛ ɲina Sogo i ka bige dɔ ye vocal dɔ ci ko kɛ ɲina dɛ dɔ ye vocal dɔ ci an tɛna vocal ci kan ne bila a kan n'o tɛ o tigi kɔni ko ale de ye baro dɔ mɛn yɔrɔ dɔ la baroda dɔ la ko ekɔlidenw ka gɛrɛ ko Seko Amadu taara u ka dugu la k'a ye bolo da maa minnu kun ko bɛɛ baki sɔrɔ k'a ni dɛfo n ko bon ne yɛrɛ faso don voilà maa ti den dɔ k'a kɔ don i yɛrɛ ma n'a ye maa min ja kɛ fasotigi ye n'a m'i ja ba i fa sɔrɔ Banikɔkaw m'a fɔ ani ŋana tɛ ban nka ŋana dɔ b'aw bolo dɛ Banikɔkaw m'a fɔ ani ce a ka den ɲuman wolo la awɔ Sogo wolodon nasi don parce que maa dɔ bɛ yen i b'a bakiliw bɛ yen bon wolodon nasi ko in a sɔrɔ an tɛmɛna wolodon nasi ko daga de datugu cɔ ye dɔɔni o y'o bancɔ ye pewu
a tɔni min bɛ yan komi maa minnu y'a commandé sisan i b'i wolodo saraka i b'a misi fa n'i y'o kɛ sa a banna n'o tɛ i b'a kalama depuis Kati a 1900 saa jumɛn dɔw bɛ n wele a ɲ'a mɛn i ka kasisi la tɛgɛ bɛ filɛ 1000 tɛgɛ bɛ filɛ 1000 o tuma an bɛ san nɔrɔ wa o ma tasuma tɛ nɔda de ye tasuma de ye bin yala la Seko Amadu ko ye a bɛ taa de koyi an bɛ taa an bɛ diɲɛ mago de ɲa ka taa san laban yɔrɔ ma ka Ala fo k'a barikada maa m'a fɛ ka taa lahara an kana taa n'u ka hakɛ ninnu de Ala kan kisi o ma wala tusaluna yawma izin an naimi Ala bi jɔn ɲininka i ka dunda bɛɛ la ani fɔtaw la Seko dabali banna bɛ yen fana o bɛ yen o bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ ale bɛ taa fan bɛɛ fɛ mais nafolo daga in kɔni o ye priorité ne b'a f'u ye dabali banna ko nka a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ ko tɛna dɛ mais Seko garizigɛ an ye labɛnba fɛnɛ kɛ garizigɛ la garizigɛ kana jɔ yan bon garizigɛ kana jɔ tarafata hayini o de ye ɲuguba saga 2 in ye 270 n'o daga wolola kan a bɛ bɔ fan o fan a bɛ bɔ yen de hali jugu bɛ hɛrɛ las'i ma a tɛ tɛmɛ ko ye nin de ye non a tɛ tɛmɛ ka Seko mais u sigilen bɛ yen n'a ye ala an b'a dɔ ye n wele kunu a ko Seko Amadu n ko naamu ala a ko e ko ka bon ne ma a ko ne ye sɔrɔ ne ɲagarila ne ye baro bɔ n badenw ye n ko min a ko a ko Mali yan a ko Mali don a ko a nangarabaw ka ca n ko ye ne fɛ ma tan a ko walahi u ye ne fɔ tan a ko n gɛsira n ɲɛji la sɔrɔ de n ko ne ba ko naamu u to yen a ko n sinjiw don n ko y'a f'u ye de ni ne ka se ka gɛrɛ e la n ko non alijinɛ jɔra janɛmɛ jɔla wahadai naho najidani sira ye 2 de ye bolo ye 2 fana ye ay yamini wa simali kini ni ɲuman n ko de ye ko in ye i b'a sɔrɔ e ye kini na fa maa dɔ ye simali si ti don alijinɛ kɔnɔ hali dina fiha u bɛ tasuma kɔnɔ finari jahanama ɲuman na fa maa bɛɛ b'a kɔnɔ donc i ye maa o maa tɔgɔ tiɲɛ a kɔfɛ i y'a kɔrɔfɔ a kɔfɛ i b'i sigi a k'a bɛɛ sɛbɛnlen don Allahuma fizu wala kɔnɔ Ala bɛ e bolo daliju b'i bolo diɲɛ kɔnɔ nka dalijutigi de ye Ala ye koyi daliju t'i bolo dɛ lahara don Ala bɛ taa daliju bɔ ka dɔn hali ɲɛ tɛ da kira tɛmɛjɔ la jango Ala donc n ko u ye min fɔ n b'a ɲini fɛ Ala kama i ni ne jɛra n'a m'i la wa i yɛrɛ damɛna a kɛ Ala kama kana maro bɔ i ka maa si client ko bɛ yen na bon diɲɛ bɛɛ maa tɛ ne bolo ko maa min bɛ client wele ka di yan n'o bɛ yen a fɔ client ne de ye dafiw kɛ ni maa min ka hɛrɛ bɛ bolo o kana ne bɛ tila k'e bila k'i ka client ɲini a to yen Seko Amadu de filɛ i kɔrɔ nin ye o client ko to yen bani e yɛrɛ ta maa diɲɛ bɔ o t'o bannen yan o client to yen kɛ ni maa wɛrɛ mago bɛ yen ko o mago bɛ ɲɛ o tɛ na donc ne mago tɛ nin si la ni nin kun ye Kolobo Kalaba ko ye ɲɔgɔn maaw kɛn bɛ ka Seko Amadu ko in kɛ jamakulu ko ye sa mais u nana ye u ka dundaw ti sɔrɔ yuruku ni namara ni janfa yɔrɔ ti sɔrɔ yen nɔ min kɛ u ye ne to yen hali maa 2 ti ne bolo Faransi min bɛ se fura di maa ma wa espace bɛ ten kami Ala ye n da n fana ma maa sigi gundo la n ka passeport kɛ n ka taa bɔ i ye non ne tɛ taa bɔ ye mun na ni ko n ka na i y'o kɛ hɔrɔnya de kama an bɛ labɛn n bɛ taa kɛ mais ne ka n ka saki ta ko morikɛ bɛ taa bɔ ye ko de wari an bɔra yan ne yɛrɛ dɛsɛ bɛ taa o ne bɔra n'a ye yen ye bɛɛ bɛ kule la ye nka ne tɛ taa ni jatigi ɲuman tɛ hɔrɔnya tɛ ko hɔrɔn tɛ taa n'i ye ɲɛ ko de wari don o don fɔ mɔgɔ sɛbɛ dɛ amaba wala ne ti kɛ morini ye ni n danbe de bɛ wuli ni n danbe bɛ segin n ka so i ye kuma ye yan donc sisan dɔnni bɛ nin cogo rɔ jamakulu tɛ n bolo ka a wa client ɲini ni maa min mana bɛn gundo la n bɛ baara dibi la k'i mago dilan dibi la an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais client ja ne t'o ɲini client ɲini butigi la client ɲini moriya fana la donc sisan u b'u ɲɛ ci ne kan parce que u ka dunta tɛ ne bolo Sefu la o kuma na k'i fo k'i wele ɲuman dɔn i bɛ baara ɲuman min na médaille u y'a di ne ma mais a dira i yɛrɛ ma kelen médaille na d'i ma don dɔ diɲɛ bɛ n'o ye télé la an ka to Ala kɔ an b'a fɔ bɛɛ Seko ka numéro 2 nin ye médaille 2 médaille filɛ
Odo. Medofle. Agai. Nala kaje medofle. Uye mede dogla uyenga bakoya. Shego ere jo metege ko la. Amadou Sirbe baningo Amadou. Baningo ko ko murke clé. Odo. Oh, medai charare. Ni jume Afrique wa. Ah, na Afrique je. Shego ni je ni so. Ha? Ni je. Ah, na Afrique. Ni no. Voilà, Mali Afrique be murim nyanti. C'est fula. Ne nzigi kan fle ka shisro. Yoro. Shego ye ko ke wu. Ne kuma ni follow. Shego ye barake. Ja golo ke nyakala. Shego ye barake. C'est fula golo ere de ke makala. Shego ye barake. Ne go ka kono na no ye warje de. Ah, bole bo fere. Ah, c'est fula. Nanga ga be de de. Yoro. Luballa ka ba nje moya. Dum yala ka ba. Ah, tere ga ki bara ne. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Shiwara duwa. Ah, shiwara. Somo weli. Amalaka. Mbeya. Mama komisho kwa Amadou foko sobre. Shugo Amadou Siribe baningo Amadou le. Mama bomdu re daga nyingal dore ke nyesigo dore ke kwa. Ne fa be so karti ta so ko bana. Anga ni mboni nyana sa. Ayo bashi ta ya famia. Ika ni mfo nango sa ube jamaro ita info. Ah bon comme ne sigora de kwa ni sigora kan ka jama ne ye sigola kwa. Voilà bonne jama ye kelente flate fo ka se sabama bonne ata. Bon ne ata wa so to ke do bene krefe bon ne adoma o ya ta kalaje ne tlala ka fo ka ja sigina ka dine ma tuguni kwa bo o de ko na ngwa tun. Ayata Kamina Amadia Bakla kala se. Aklara kala se. Malama ke mi flep mala ala bini fede. Beki kloma jo. Ubi kaninga here be kumenya amome ala ba here segama. Suraka be kanin sege. Wa jugu here be ka sege. Uye here mi kumenya ma wa here me segama. Kwa ka hakli dawoka tuga ime jala bina here la maga malila ya kabude. Ga ka ku nyenyini horonya ude. Na ya nyenyini kaba iba ye dura ni ladiru debi kumbe aka bara bi nyabulu na ma nyenyini na yi ngini ye dua kono ngini ye debi sega mo fam ala ka barka duala dare ya fam Awo nya fam nya tisan WhatsApp numéro be duguma be kuma kan na ka jabe kuma ayo bashi da nya registre ka bandon ko mena ko kal jama wa wala 79 no okay me awo nya registre ka ba ka fa sho ka maduga numéro flango fo jembe anga bokene kono 00223 79 19 99 41 00223 79 19 99 41 et comment faire WhatsApp Malitel 00223 66 57 41 12 00223 66 57 41 12 nous flairons sur Amadou numéro bella de lega vocal chi ay appel to aga ke vocal ay appel to aga ke vocal mamunu bugu me bingo no anye gango geshi ya domina maliye manoko anye gango geshi domi ngone makala nenzigi dugula mami ye wele abe ma sheki mbo wa club be ma dole mali kono jalu be ka balone la bo kono Allah akbar ala ku yere déclarer oh kala na bi sura ife chugo di ngo tene bolo folo nu bloquer fana ni ma ma bugule mine na bongo na ko shega mari de abla kaka kala ne do ayete kaka nete mama go tisa ko ne no otike kanye chiaka nzonge ka nzonziri ote pine tale otogari fale chema wali Bamako posuba hay zo mine ka pine ta kanga jeni ote nzonge to nzonyeni ngom mogo do mine na Seydina Ali klela yu bolo fa gaba ku la ku ba fara la kiru Seydina Ali jo ko maoma ye jurumu mi dona ko shi kara gerala be bolo gaba da ki jo be jo ke ala la kuyi be zo gele ate sabali o kumana
Cheikh Amadou k'a fɔ bɛɛ ye kalanden ma sɛgɛn bolo yɔrɔ si fɔlɔ ni min b'a fɛ ka k'a ye i b'i yɛrɛ déclarer yadi nka n'i bugulen minɛna bon kɔnɔ wali arajo so dɔ la a bɛɛ ka fisa ne tɛ taa arajo la Sogo tɛ taa arajo la non ni ne bi t'o la bɛɛ n'o mɛn o o tuma ni maa min minɛn'a la a y'a minɛ koyi ne tɛ dɛ ani page jaune voilà page zo olu ka jugu bɛɛ ye ne ka so caman ba de bɛ page kan mais ne ka numéro t'a la ne ka so baden bɛ ka jouer ka mɔgɔw ma ko mɔgɔw mana sɛbɛn ko n bɛ nin numéro fɛ u t'a di u bɛ ka numéro wɛrɛ de di mɔgɔw ma dɛ u k'o dabila koyi u k'o dabila ne kɔni t'a fɛ ka dafiw kɛ diɲɛ kama nka u ka sabali maa dɔw daradugaw bɛ diɲɛ yɛrɛ ɲami u ka sabali donc ne kɔni bɛ ɲuman dama de kɔ ala k'an dɛmɛ ni ɲumanw ye ala k'an bɛɛ ni ɲuman dɔnbaw ye baara jɔra an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ ja Cheikh Amadou ni kama bɛ yen aw minnu bɛ tunga fɛ papier kora nefu minnu b'aw bolo waribɔba i jɔ filɛ a y'a bolo ja dɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ ja soko hami bɛ joona i bolo ja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب من الصراط وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب مقر ونقر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في الدمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب القراط وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا رحمن يا رحيم يا جبار يا قهار يا قدير يا كبير يا وحيد يا سميع يا صبور يا حميد يا وحيد يا رزاق يا وحيد يا ذو الجلال والإكرام الجنات لهك والنار لهك والسماوات لهك والأرض لهك وملائكة لهك وجبريل لهك وإسرافيل لهك إسرائيل لهك ميكائيل لهك نبي لرسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا نبينا نبي الرحمات نبي لمحمد نبي أمي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله هك قدره ومقداره العظيم. طولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو إلى المشير. من لا يريد العزة فلله العزة جميعا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah a bien ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi anw bɛ le maire marabout du Mali Seko Amadou Sidibé Bango Amadou a ka téléphone numéro 00223 79 19 99 41 00223 79 19 99 41 Maltel 00223 66 57 41 12 00223 66 57 41 12 i bɛ kuma fɛ WhatsApp kan. Ma fa salam alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akan bɛ diɲɛ wagati la.